foli ani waliɲumandon ni waati na an b'o ta k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ Ala subhanahu wa taala deli an ka jamana Ala ka basigi ni hɛrɛ don a kɔnɔ ani bɛn ni kelenya fo ka taa se an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila aw ka jɛmu ka mandi kɛnɛ kan min bɛ sigi aw ye tongo dɔ wula fɛ ka kɛ ni waati ye bi ni Ala subhanahu kunnafoniya minnu b'an bolo a fɔlɔfɔlɔ de an fana karamɔgɔ Seyidi Sheikh Usman Madan Haidara ale ka tafsir kɛnɛ miniti 10 bɔɲɔgɔn aw bɛna o ye ka taa se sunkalo kunnafoniya ma bi hadisul iftar kɛnɛ kan an karamɔgɔ min b'an bolo o de ye Muhammed Santara ni Ala sɔnna ma ana a bɛna jɛ babu minnu kan o de ye Lailatul Qadri ye n'an ma ɲɛ bisu in ye donba su ye inshallah n'an sera ma ana dakuruɲɛ fila fo ma ka taa se fɛn min ye an ka ayiwa suntigɛ baraji ye an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madan Haidara a denkɛ Sherif Ali Usman Haidara ale ka suntigɛ baaraw kɛra ni Ala sɔnna ma aw bɛna o ye kɛnɛ in kan o kɔfɛ nɛgɛjuru siraw bɛ labila aw ye ka taa se aw ka bi nafilaw ma ani kɛnɛya ko nasira dɔgɔtɔrɔ ko ka taa se an balimamuso Aminata Tarawele Madame Keita ale ka dumuni dilanw ma ninnu de ye bakurubaw ye yanni suntigɛ baaraw cɛ an kana ka minnu baaraw kɛ yan'o cɛ an b'o fo ka waleɲuman dɔn ka Sherifila FM lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na ka taa se bɔlɔlɔ sira la Sherifila TV officiel olu fana bɛ ni waati in na direct la an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka foli lase an ka sponsor officiel ma ale min tɛ sɛgɛn n'a tɛ ɲina san 10 ani kɔ an n'a bɛ nin baara in na walasa ka se ka silamɛw k'u la sewa k'u la nisɔndiya an bɛ dugawu de kɛ a ka feerefɛnw Ala ka a suguw diya ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun don ɲɔgɔn fɛ maa fɔlɔ min b'an bolo o de an karamɔgɔ Elhaji Adama Jawara ka taa se Kotim Zabre ma ni Ala sɔnna ma an ni olu de bɛ jɛ ka baara in nun don ɲɔgɔn fɛ yan'o cɛ an bɛna bisimilali sira kan Alhaji Adama salamu alaikum. Wa alaikum salam Alhaji Amadu Jalo. Jawara basi t'i la. N bɛ Ala tanu. Dakuruɲɛ kelen ka ɲɛsin filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na. Alhamdulilahi an bɛ Ala tanu ka kisi ni nɛɛma ɲini a ko kɛ Muhamadu Rasululahi kan ani a somɔgɔ sanumaw ka lajɛ jɛkulu lamɛn jɛkulu diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani minnu bɛ nin baara in na ɲɔgɔn fɛ minnu b'an wele ani minnu yɛrɛ tɛ weleli kɛ minnu yɛrɛ bɛ an sɔrɔ ani minnu tɛ an sɔrɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko kalo in Ala k'a dafa an bolo hɛrɛ la Alakira hɔrɔma kosɔn ani a somɔgɔw bonya kosɔn sɔli ala rasuli karim wa salim Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ bisimila tuguni kɛnɛ kan Kotim Zabre a bɛ di alhamdulillah kɔni baasi t'i la kɔni baasi fosi tɛ dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah foli ni tanu ni waleɲuman dɔn ye lajɛlibagaw ta ye Mali kɔnɔ ka se Mali kɔkan ma minnu b'u baaraw bila ni ka an lajɛ k'u ka na an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala sɔnna ma an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka foli ta k'a ɲɛsin Bangoni Jɛngɛnibu la an ka karamɔgɔba minnu ni olu tɛ sɛgɛn ni u tɛ ɲina ka wulikajɔ kɛ ka na tafsiriw lamɛn an b'u fo k'u waleɲuman dɔn tafsiri yɛrɛ kɛnɛ sigiba n'o de an fana karamɔgɔ Seyidi Sheikh Usman Madan Haidara an b'a fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo an ba sanumaw ka dugawu k'u ye kalo in Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na an b'an to yen an b'an sɛnsɛn ka na Bangoni Jɛngɛnibugu misiriba kɔnɔ tafsiri kɛnɛ kan Usa Jawara. Alhaji Amadu Jalo Ala tanunen i y'a fɔ cogo min na Sirifila juma misiriba kɔnɔ an fana karamɔgɔ silamɛya ɲɛjɔyɔrɔ ni silamɛw ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidu Sherif Usman Madan Haidara a bɛ kuranɛ walawalali kɛnɛ min sigi sunkalo yɛrɛ bonya kama an bɛ o kɛnɛ kɔnɔ suratu sɔdi o nɔfɛtugu kɔnɔ min a walawalali bonyara ka kɛ nafa ye kuranɛ dɔnmɔgɔw ye minnu yɛrɛ garijɛgɛ ma don kuranɛ kalanni na n'i ye cɛkɔrɔba lamɛn i b'a dɔn kuranɛ yɛrɛ ye min ye a nakun ye min ye an ka jɛ an ka ɲamada kunu sɔrɔlenw fɛ. Découvrez la gamme de jus de votre Presea en canette. Quand la fraîcheur rencontre le goût. Presea Orange, une richesse naturelle de force et de vitalité. Presea Mangue, une saveur intense de concentré de mangue soigneusement sélectionné. Avec Presea Ananas, goûtez au plaisir tropical de jus d'ananas fraîchement pressé. Appréciez la douceur exotique et irrésistible du jus de goyave Presea. Presea Cocktail, une explosion de saveurs fruitées pour une sensation unique. Presea Ananas Coco, une alliance parfaite de fruits pour une sensation gourmande et unique. Avec votre jus Presea en canette, vivez carrément fruité. Tamani Allah Ta'ala fait que Shetane Iblis Allah nous toroma.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayan sindi ni Allah Ta'ala tɔgɔ barikama ye ala min ye ko sindi ni o ala kelen de b'a laban ni ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye naam Tabi'u surat as-Sad. an bɛ sɔɔdu nɔfɛ tugu la Naam. Il est 14 mois de 2026. Wazkur ala ko Muhamadu ma i kana ɲinɛ abdana ni ala ka jɔnkɛ kɔ Ayyuba min tɔgɔ ye Ayubu iz a ko tuma min na nada rabbahu ni Ayubu sɛgɛnnen ye an ma wele anni i ka dɔn ni Ayubu masaniya shaytan setanɛ ye ne labɔ dɛ bi nusubin ni tɔɔrɔ ye wa azabin ani dimi gɛlɛn urkut. o kumana duwawu jaabira ala ko a ma sa urukudu Naam. bɔgɔli kɛ Birijlika ni sen ye haza ni min filɛ nin ye mɔtasalun koliji b'a la baridun a sumalen bɛ wa sharabun min ta fana b'a la wa wahabna lahu ni ala ye dili kɛ Ayubu ma ahlahu a somɔgɔw la wa mislahum ani o bɔɲɔgɔnko wɛrɛ maahum ni ka kafu ma rahmatan hinɛ don minna ka bɔ ne ala yɔrɔ wa zikira ani wajuli libuli alibali nka a bɛ kɛ ka hakilimaw de waju wa khuz i ka minɛni kɛ biyadika ni e ye bolo ye jawazan siri fɛn na fadrib i ka bugɔli kɛ bihi n'o siri fɛn ye wala kana so i ka n'i ka kale kɔrɔbɔ kana kale sara Naam. Inna ne ala wajadnahu ne nabilaye Ayubu sɔrɔ sabiran n y'a sɔrɔ a sabalilen bɛ ni'mal abdu jɔn na khayra ma don innahu Ayubu min filɛ nin ye awwabun segili caman tigi don ala ma wazkur abdana ayyuba. o kuma na ala ko kira ma wazukur Naam. kana ɲinɛ abudana Ayuba kana ɲinɛ n ka jɔnkɛ Ayubu kɔ Naam. mana kana ɲinɛ a kɔ kɔrɔ ye di i k'i yɛrɛ waju n'a ye Naam. sabu n ye min da Ayubu kan n ma o da e kan mana toujours ni ko ye silamɛ sɔrɔ Naam. i bɛ silamɛ wɛrɛ ye min ta ka jugu i ta ye o kuma na ala kira sɔrɔ silam ala tun b'a waju ni ninnu de ye Naam. ko gɛlɛn minnu tɛmɛna min dara ala kanubaw kan min dara ala kanubaw kan o de la n b'a fɔ ye siɲɛ caman a bɛ tɔɔrɔ minnu sɔrɔ a kɛra garisɛgɛ ko ye a bɛ tɔɔrɔ min sɔrɔ a kɛra ni muso cɛ ye a bɛ tɔɔrɔ minnu sɔrɔ a kɛra ni farikolo kɛnɛya cɛ ye ala b'a ka jɔnw de jarabi n'a ye i ma ka maritaba dɔ ɲini ka taa n'i ye yen Naam. walima ka jurumu dɔ yafa ye min kan k'i mago sa n'a sɔrɔla a bɛ faamu mana o de la kuma bɛɛ ni ko gɛlɛyara kira bolo ala bɛ kira wɛrɛ kɛ k'a waju mana wazukuru abdana Ayuba ko kana ɲinɛ n ka jɔnkɛ kɔ n'o ye Ayubu ye izinada rabbahu kuma min na a ye ni ala wele a sɛgɛnnen a ɲɛ gannen a tɔɔrɔlen a ko tiɲɛna a sera ala wele yɔrɔ ma sisan komi a yɛrɛ b'o kisa dɔn a sabalila setanɛ ko n'ale y'a lajarabi ko a bɛ s'a la komi o kisa ka jan a yɛrɛ bɛɛ b'o kisa dɔn a ka a denw a y'a den bɛɛ faga a jɛnna n'o ye a ka nafolotigiyaba in ala ya setanɛ ye ala wele k'a ka nafolo bɛɛ halaki Ayubu jɛnna n'o ye a ko a tɔ tora a farikolo ye mana a sera a farikolo ma a ye bana jugu bila a la Ayubu ko a jɛnna n'o ye teri wo ɲin wo bɛɛ bana Ayubu la n'a balimakɛ fila dama tɛ bɛɛ bana na parce que bana jɛɲana a tolila kasa bɔra mɔgɔw y'u yɔrɔ jɛɲa la mais a muso kelen min b'a bolo o ma sɔn k'a janfa fiyewu o
y'a ka tɔɔrɔ bɛɛ mun o de b'a wuli o de b'a sigi o de bi don n'a ye ɲɛgɛn na o kɔni n'i ka ko bɛɛ d'a ma muso ɲumankun y'o ye dagabana don a ye cogo ka ɲi komi a yɛrɛ bɛɛ b'o kisa dɔn bon kisa in na tiɲɛw b'a la ko b'a la minnu ti faamu mais o bɛɛ ko tɛ an mago bɛ muso min tun b'a bolo dagabana de don mais nin jarabiba in kɔnɔ muso in m'a janfa fiyewu cɛ caman y'i tante muso in na jɛnɛya sira kan a ma sɔn a bana minnu na olu tilala ka bila kɔnturu la a bɛna deli kɛ buru dilan yɔrɔ min na n'olu bɛ buru d'a ma n'a bɛ taa cɛ balo n'o tilala ka n'olu su ko bana min b'a cɛ la ko a bɛ yɛlɛma ko bon a dun dorokolen don aw la n'an m'aw kɔlɔsi dɔrɔn a y'u ka bana in bɛna yɛlɛma aw fɛ i y'a ye bon kuma cayara ko tumu y'a dun farikolo ye n dun fo tumu nana se ni ma n'o ye dusukun yɛrɛ a bɛ ala ko suma ni dusukun min komi a b'a bɛɛ dɔn quoi wala a bɛ ala ko suma ni dusukun min ye sitana selen o yɔrɔ la sa a ko iznada rabbahu a ye tɔɔrɔ in bɛɛ mun mais dusukun min bɛ ala ye n'o bɛ kuma ala fɛ ni se kɛra o ma a siranna kunnangoya ɲɛ o de ye ala wele kun y'a fɛ a ko ala sitana ye ne sɔrɔ sa dɛ fi nusbin ni dimi ye duru a ye tɔɔrɔ se ne ma dɛ wa azabin ani dekun i n'a fɔ sisan n'i man kɛnɛ o yɛrɛ ye tɔɔrɔ dɔ ye o de ye ne sugu ye o tuma na wa azabin o ye dimi ye alamu i mani i tɛ se tɔɔrɔ juguyara quoi ko sitana y'o kɛ n na parce que juguma o juguma o bɛ nasaba ka taa sitana de ma mana ɲumanw o bɛ nasaba ka taa setigi ma a ko sitana ye ne tɔɔrɔ dimi bɛ n kan ala o tuma na nin ye kuma jan de ye a tigɛra k'a surunya o kɛra min na sa ala welelen ka ala wele ala ko a ma urukudu birisilika ko i sen kɛ ka dugumakolo bugɔ nin bɛɛ ye mun ye ko foyi t'i sɔrɔ ni sɛgɛn tɛ foyi t'i sɔrɔ sɛgɛn ko n'o tɛ a kun bɛ se ka jibirila bila dɔrɔn taa nin fura in d'a ma jibirila nin fura in d'a ma i k'a lawuli mais a ko la urukud birisilika i sen kɛ ka dugumakolo bugɔ nin bɛɛ ye kalan de ye fo i ka fɛn kɛ de pour que i ka fɛn sɔrɔ ayiwa i sen kɛ ka dugu bugɔ a ye dugu bugɔ min kɛ o yɔrɔ bɛɛ ko ji bɔra ji bɔra haza mughtasalun a ko nin ji i b'i ko ni nin el asbab n'o tɛ ala ka ko sera i k'i ko la a b'a fɔ dɔrɔn kun fayakun a ko i b'i ko nin na baridun a sumalen don jikalan tɛ banabaatɔ tɛ se ka jikalan supporter a sumalen don a kɛ k'i ko wa sharabun min ta yɛrɛ b'a la i k'i min o la n'i y'i ko k'i min i bɛ kɛnɛya kuranɛ yɛrɛ m'o fɔ o tuma na a y'a ko a y'a min sababu bɛ yen quoi n'i ye sababu bila dɔrɔn i ti ala yɛrɛ sɔrɔ hunaka al-musabbib wa hunaka al-asbab sababu tigi bɛ yen mais a ye sababu bila yen o labatoli fana ye ala dɔɔni dɔ ye an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ɲuman ala ka an ɲɛmɛ ala an kun bɛ tafsir kɛnɛ kan Alhaji Amadu Jalo cɛkɔrɔba ka walawalali in kɛnɛ a ye an su ka kɛ min kan halisa o ye sabali ye kira Ayuba ka kisa dekun dan don cɛkɔrɔba jɔra kan ka kisa in d'a ma dicogo la hakilima bɛ min faamu bonya kɔnɔ
ka tila ka sababu ka yira an na k'a fɔ ala bɛ se ko bɛɛ la nka ko bɛ tɛmɛ sababu fɛ a y'o jɔyɔrɔ yira an na an bɛ dugawu de kɛ cɛkɔrɔba in ye si kɛnɛya lafiya ala k'a di ala ka d'u ma ala k'a n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na amin ala ka o dugawu minɛ an b'i fo k'i ka équipe maa bɛɛ lajɛlen fo Ibrahim Kulubali Abdoulaye Sogodogo ka taa se Baba Keita ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na sunkalo kunnafoniya la inshallah Usaid Jalo bi sunkalo kunnafoni kɔnɔna la an ka malimatu Seyda Fatimata Konate a n'a ka jata la u sera bazɛntigiw de ma bi ka sabu kɛ seli surunyana ka ban an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ Bon, sans on est alhamdulillah, bazin sugu a kapsa kosɛbɛ. Heureusement, bon, malheureusement puis crise min bɛ diɲɛ gɛlɛya o dɔrɔn kosɔn, donc bɛɛ b'a sentir sinon alhamdulillah bazin bɛ ka san. Riche kɔni prix b'a nɔ na. Bon, mon riche de souvent les qualités ka ca. Prix bɛ a bɛ ale la. Mais riche kɔni prix b'a nɔ na. Non, a prix ma yɛlɛ. Bazin prix ti yɛlɛ. Ti pareil, bazin kɔni bɛ se ka jigin, mais ka yɛlɛ non. C'est o ma nɔgɔn dɛ. Bon, gɛlɛya min bɛ gɛlɛya kɔni baara kɔni gɛlɛya b'a bɛɛ la mais bon alhamdulillah an bɛ ala tanu bon gɛlɛya kɔni min bɛ kɛ min ye dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ bi i bɛ taa sɔrɔ bazin prix dɔ la bi i yɛrɛ b'a ta prix dɔ la sini i b'a mɛn dɔ bɛ ka prix jasi ye fɛ donc o gɛlɛya de b'an kan sisan n y'a fɔ minnu b'a fɔ ko nin ye promo ye nin ye promo ye i bɛ taa sɔrɔ e y'i ta gɛlɛya dɔ la prix dɔ la bon e b'a mɛn yen fɛ a bɛ promo na donc o gɛlɛya de b'an kan sinon gɛlɛya wɛrɛ foyi tɛ yen alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana basigi ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ala ka suguw ja an maliyɛn dama an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka sabali an ka kow nɔgɔya ɲɔgɔn bolo donc o de ye n ka kumakan laban ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala ka jamana taa ɲɛ ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati ala k'an ka jamana basigi o b'o ɲini alahu subahanahu wa taala fɛ jayi mustafa sallallahu alaihi muhammad an bɛ foli lase an ka sugu mɔgɔw ma bazɛn feerelaw foli ka kan u bɔra k'a yira na sisan ko bazɛn a b'a cogo kɔrɔ la fɛn ma fara kan donc o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ se ka a san fantan bɛ se k'a san i komi faama bɛ se k'a san cogoya min na o y'a yira dɔrɔn ko gɛlɛya fitinin de b'u kan o de ye poromoko nasira ye i b'a sɔrɔ u bɛ to ka minɛn ta gɛlɛyara kuma dɔw la mais dɔw bɛ n'a bila dasiw la ko poromo k'a sɔrɔ o de fana ka di jamanadenw ye parce que a bɛ sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na o de ka d'u ye mais olu y'a yira k'a fɔ k'o ye gɛlɛya ye o kan an bɛ ala deli a ka suguw jɛ hali sisan ni ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ ala ka a koɲɛ bɛɛ nɔgɔya an y'a fɔ ye bi hadisul iftar kɛnɛ kan k'a fɔ an karamɔgɔ min b'an bolo ni ala ni kira sɔnna a ma n'o de ye an karamɔgɔ Muhamɛd Santara a ye kɛnɛ sɔrɔ ani a bɛna jɛ babu minnu na an bɛna sugu kɔnɔ ka bisimila o kan ni ala ka jɛ ayo ka fara ɲɔgɔn kan ani jɛnɛ waati dumanw kɛ tɛnɛmɛnɛlen ani bulletin wɛrɛ kɔnɔna la ninnu b'an ka foli to ka di bɛɛ bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sumaya fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di dɛ alhamdulillah rabbil alamin Ustaz Santara assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah kori baasi t'i la an b'a la fɔ k'a barikada dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsi filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati na alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barikada ala min sɔnna ka bi yira an na an bɛ segin ka aw yɛrɛ fo parce que depuis sunkalo jɔra an b'aw ye don o don a bɛ nin kɛnɛ kelen kan yan foli belebele bɛ di aw ma ka tila ka foli di an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ani ka foli di an baarakɛɲɔgɔn
bela jelima Abalmanka de Mohamed Agib Santara, j'ai un groupement de leaders spirituels musulmans du Mali, a commis un prisonnier. Ami Foki Walimando, Biani Kakaini Ami Subamina, Laylatul Qadri, Laylatul Qadri, su Jumanedu, Mumi Swing Kono, Pasamantia Jumani Bakonana, Ami Swing in a match. Alhamdulillah, ami alafu ka ala barkada toujours comme yere ya fo bishuna dum badidu ina nyogon dum mamanga kulenke ala parce que ala kira kumana kan aka sahaba kumana kan ma baw kumana kan ina fo ma soro ka bo abi hurira tala chugumi ale ko kaya me ala kira ko ni mani bishun jo ka joni limanyai ka joni sabati ka joni limanyan sabati ren an ala batuyi ku ye jurumu fen ka teme ko ala ba belajele yafa Allahu akbar shumir jo chugudi adina fo ka shu banki jodu abe joni ala batuyi kuma abe joni qur'ani kalani kuma abe joni sarakati boyi ori lamba ni belajele fe ma shikana so ma dabishuna parce que ala yere ko ni shuni ya shu sura kapsan shu bakli we qur'ani ka kuma kan inna anzalnahu fi lailatul qadri ala ko ale jignin ke qur'ani de la ni shuna nyogona la bi anyi no befe ika itesiri ka shunye na maya hal ni masika nyene maya tay senjo wajul ke rola wajul ke ro bi kene be kan bi yoro be be wajul ke bi shuna nyogona ibseka nyene maya ni sarakati bo fene yi ko ibseka nyene maya fene ni suratu chama kira kan ni zikri chama keli don da ya yira kafo ni shi min na ima sikata ala ya fika junun bema Allah benina mashima na suno shuna hal ni bi boy so no katakama katijo wajul ke rodola ka dola me ka sigi wallahi ni ala sono ko minema ibna jore ko sebe Allah men ko fo am badini aya haklitu shuna la wa aka haklitu soraka fene jorola aka haklitu aka shu fene na aka do kuyi bisaka mi fa dakunye tilmana oyini ala inshallah o kuma konnana amba e ka foko sorabe sorami rabe suin kufo lailatul qadri o sorai la nyini bi ba konnana ala mu fo akonnana adamne ni alabana alhamdulillah ni suran la gesisa ala yere di suran jigin suran suratul qadr ala ku aka joma ku ka family ke ka don ale di qur'an jigin ni shunna nyokona le shunu ka kapsa ni shu bakili ni ashu la harama daga ni asoro akapsa ni shu bakili كل ملكه دي بيجي مشون كله فان بلا جن في والروح فيها روح من بالا دون دا دوغو كو جبريل لو ما دوغو كو ملكه فنا يكو تجيكي ني مشونا نغناتي علي فنا كابو ني جبريل لاي وبا يركا فو ولوكا ميشون داني بشونا نغندورني ما لي من لا فنا كان ميسرو ني فالي ودي فنا فالي لينو كا يرا نغولا كا فغول داتكي شودو فنا دي سيغا كان يالا باسكو على دي كو كالي قران جيغين كونو اسباتي را فنا دون باغا بفه sabatira ka fo ku bi ku dun ko fa be ke meleke wi asabatira ka fo fene ko meleke ku nu ka nyamo bi jigi nyamo ni fene don daga fan ba be ko fene ni bu ci la ruhuni ko ale ka bon katem hal jibir la kan an ga famu taro de fe na dogo ko jibrila yere do bo bi mina na me ko ala yere dasira ni shuma be kan ka don ka fo ko shudinite odila an ga sheku ya yira ka fo lailatul qadri ka bisoro witri kono nana shutan laban ko fe ina fo kle saba ina fo kle wulon la kata se kle kono toma o bo lailatul qadri yere ala dasira ma suratul qadri kono shiya saba bo ni na jatemina ke anga don da chama na sinsi mon wulon la kan chugudi koro di bala parce que lailatul qadri ala sirama shiya saba inna anzalna fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri lailatul qadri ni ya jatemina lailatul qadri
harfu kɔnɔntɔn de don bon lailatul kadri harfu kɔnɔntɔn n'i y'a lajɛ o sigiyɔrɔma 3 de b'a kɔnɔ kɔnɔntɔn sigiyɔrɔma 3 o bɛ taa bɔ ni 27 ye o b'a jira k'a fɔ anw ka su in na 27 su kɔni anw sabatilen b'o kan ni dalilu min ye nin y'a dalilu belebele dɔ ye bon an bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn kulo kana kɛ su in na bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la bɛɛ k'i hakili to sɔrɔkati bɔ la sabula ala yɛrɛ de da sera a ma ko nin su in k'a ka fisa ni su ba kelen ye i n'a fɔ an ka sɛkuw fana y'a fɔ an ye cogo min k'an k'an jija an ka su ɲɛnamaya an seko dama yira la o de la laɲini bɛ kɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i jija an ka kɛnɛ ninnu ɲɛnamaya n'o y'an ka wajulikɛ kɛnɛw ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen an k'an jija fɛnɛ an ka ala deli caya an ka sɔrɔkati bɔ caya n'i y'a kɛ su in na n'ala sɔnna k'a minɛ i ma siga t'a la f'i jurumu fɛn fɛn y'a kɛ ka tɛmɛ ala b'a bɛɛ yafa mais fo mɔgɔw fɛnɛ ka jurumu yafa faamu ni minɛ ala cɛ ko do dɛ ka taa bi walimuso kan ka taa bi dɔn ka muso minɛ ka taa i jigi da su in na kan k'a b'a yafa o kɔni ye kuma wɛrɛ ye min ni ala cɛ kɔni an kɔni b'o da ala b'u yafa nka min ni maaw cɛ kɔni o ye ko wɛrɛ ye ala k'an bɛɛ sababa amin an karamɔgɔ o la lailatul kadri su i n'a fɔ su in n'a ɲɔgɔn na an bɛ se ka baara jumɛn kɛ yalima wiridu bɛ se ka k'a la wa seli ka taa wajulu kɛyɔrɔ la baara jumɛn bɛ su in na n'an bɛ se k'a kɛ laadala n'an bɛ baraji sɔrɔ a la alhamdulillah komi an y'a fɔ cogo min Afrique yan an ka surtout anw yɛrɛ ka yɔrɔ in a fanba bɛɛ wajulu kɛnɛ de bɛ sigi fan bɛɛ fɛ su in na i b'a sɔrɔ wurudi ma nɔgɔn dɔw ma i b'a sɔrɔ ka taa wajulikɛyɔrɔ la o de ka nɔgɔn ma mais min yɛrɛ kɔni ka nɔgɔn dɔrɔn bɛɛ k'i cɛsiri i bɛ se min na i k'o kɛ wuli ka taa wajulikɛyɔrɔ la i ka taa dɔ lamɛn i ka segin ka na walima ni i sigilen don so kɔnɔ n'i se ka bɔ i ka kɔlɔsi ta astaghfirullah ala yafa ɲini i ka salatu caman kɛ k'a kɛ hidaya ka di kira ma i bɛ se kuranɛ kalan min na i k'o kɛ walima bi caman bɛ yen an y'an ba caman fɛ an y'an ka cɛkɔrɔba caman fɛ u ye sɔrɔkati caman bɔ bi i ka sarakaw bɔ ka sumaminɛn caya ka fantandu dɔw la hinɛ walima an ye mɔgɔ caman bi yɛrɛ dɔw yɛrɛ ye fini ɲini ka di yatimɛdenw ma lailatul kadri bonya kama nin bɛɛ ye lailatul kadri bonya dɔ ye c'est à dire n'i ye nin fɛn fɛn kɛ i ye ala bato a kɔnɔ de a y'a jija bi a ka taa wajulikɛyɔrɔ la walima a ka sigi a ka lazimu spécial kɛ so kɔnɔ dɔ ye jumɛn ye astaghfirullah b'u la kuranɛ kalan b'u la la ilaha illallah muhammadu rasulullah olu b'u la nafila seli i bɛ se o la i k'o fɛnɛ kɛ i k'a ɲini ala fɛ a ka yafi ma k'i mago to a ka san wɛrɛ yira i la bi kɔni siga t'a la ni dugawu kɛra a bɛ minɛ parce que n'i ye don yɛrɛ jateminɛ ala yɛrɛ ka taa ka segin don tɔgɔ kan su tɔgɔ kan kuranɛ kɔnɔ fo siɲɛ 3 ni suwa in de don ni su in de don siga t'a la fɛnɛ an b'a jigin fɛnɛ k'a fɔ ko su in na fɛnɛ ko an y'a sɔrɔ fɛnɛ k'a b'an bolo fɛnɛ a bɛ fɔ bɛɛ maa si kana décourager bɛɛ k'i cɛsiri ka ala deli ka sarakaw bɔ a kana ɲinɛ fɛnɛ an ka su fɛnɛ mago bɛ dɔ la an bolo bi su in na i ma n'i ka lazim kɛ cogo cogo hali n'a kɛra ikhlasi siɲɛ 11 ye kul huwa allahu i ka siɲɛ 11 kɛ ala ne ye nin bɔ nin baraji n'a bonya la k'a di n fa ma n y'a di n mɔkɛ ma n y'a di n kɔrɔkɛ ma bɛɛ k'i hakili to yɔrɔ la parce que olu dalen no bi anw de bɛ olu ni ala cɛ u ye min kɛ o b'o bolo dɛ an balima dɔw ko ten mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ka message ci ka su ma a bɛ kɛ yan de n'i ye crédit ta k'a ci i ka pisi la a b'a sɔrɔ direct ni ne ye sigi sisan ka kulubalaw siɲɛ 100 kɛ ala hinɛ se n fa ma u b'a lasama direct bon o bɛ min na dɔrɔn a y'a hakili to a ka su la n'a ye dɔ k'aw yɛrɛ ye cogo cogo a ye dɔ kɛ bi ala ka hinɛ se silamɛ su ma ala ka yafu ma an yɛrɛ ala b'a ɲɛ k'an ta don kɔnɔ wa siga t'a la fɛnɛ ala bɛna mɔgɔ di an ma min b'a yɛrɛ sama n'i ma maaw sama bi sini tɛ sama dɛ su n'a ɲɔgɔn kɔni ye samali don yɛrɛ yɛrɛ ye parce que donba su fɛ a yirala k'a fɔ an ka maa ɲumanw c'est à dire an b'a fɔ cogo di ruhu bɛna quoi ka na ɲinini kɛ bon an k'a lajɛ an k'u sɔn ni sarakaw ye an k'u sɔn ni hidiyaw ye ikhlasi wurudu ye asafla wurudu ye ala ka hinɛ s'u ma n ka dɔ kɛ ka bila an yɛrɛ ɲɛ assalamu alaikum ni ala sɔnna ma o kuma kɔnɔ an y'a mɛn k'a fɔ ko an ka kira ba sallallahu alaihi wa sallam k'a furumuso k'a y'a kalan duwawu dɔ la ko lailatul kadri su ko o duwawu kan k'o fɔ ka caya n'o ye yafa ala e de ye yafa masa ye o duwawu in fɔli yalima fasamatiya jumɛn b'a la o duwawu
comme y'a fɔ cogo min fusamantiya belebeleba de b'a la i n'a fɔ ala kira furumuso sanuma y'a fɔ cogo min ko ni nin su n'a ɲɔgɔnnaw sera ko a ka fɔ allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni dɔw b'a fɔ fa'fu anna dɔw b'a fɔ fa'fu anni a bɛɛ lajɛlen ka ɲi a ka fɔ ka caya parce que ale ɲinina ala kira furumuso sanuma fɛ n'o y'an ba ye a ka kan musow ka nin fɔ ka caya komi a ka kan yɛrɛ k'a fɔ ka caya duwawu yɛrɛ kɔrɔ n'i y'a lajɛ fɛn belebele don a bɛɛ bɛ segin ka na yafa minɛ nin kɔnɔ allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni n'i y'a kɛ i yɛrɛ i y'a kɛ jamu ye a bɛɛ ka ɲi an balimamuso bɛɛ kan k'u dege na i n'a fɔ an balimakɛ bɛɛ kan ka dege na komi nin fɔli bɛ se ka gɛlɛya mɔgɔ caman ma o de la an nana ni astaghfirullah ye globalalement k'a fɔ parce que n'i ko dɔw ka nin fɔ su in na a bɛ gɛlɛya u ma dɔw kɛ ko fɔlɔ de filɛ k'a mɛn dɔw tɛ arabu ka mɛn nka astaghfirullah bɛɛ y'ale mɛn o de la n'i ma se ka nin fɔ i bɛ istighfaru caya kosɛbɛ ka salatu ala nabiw caya kosɛbɛ sinon min kɔni laɲinina nin su n'a ɲɔgɔn na o ye nin ye mais i b'a dɔn bɛɛ tɛ se nin na ni min sera k'a fɔ k'a ta ka baara kɛ n'a ye ala ka barika don ala bolo ala k'a kɛ yafalan y'an bolo ala kɛra bonya n'a barika kama sɔli ala rasulullah an karamɔgɔ o la an y'a mɛn k'a fɔ su in a n'a hinɛ n'a bonya ani fɛn minnu bɛ k'a kɔnɔ ko su in bɛ jɔ k'a ban mɔgɔ dɔ bɛ yen ala tɛ sɔn u ka yafa la mɔgɔ bɛ se ka don ko jumɛnw kɔnɔ ni nin b'i sɔrɔ o kɔnɔ ni ala tɛ yafa i ma. alhamdulillah an bɛ ala fo hali bi ka ala barika da c'est à dire maa o maa de bɛ yen ko nin su n'a ɲɔgɔn bɛ tɛmɛ c'est à dire k'i ti ala wele a kɔnɔ walima a bɛ tɛmɛ ka e to yen i tɛ bénéficie a la c'est à dire o ye maa kunnankun de ye parce que hali k'a da ne yɛrɛ bɔra ka kuma min fɔ ala ba yɛrɛ de da y'a fɔ ko su na ka fisa ni su ba kelen ye anw bɛ ka nin fɔ aw ye sisan a k'a mɛn e bɛ sɔn ka nin kuma in mɛn tuguni ka tila k'i da ko fɛn dɔ ka tɛmɛ e ka su in na o ye maa kunnankun dɔ ye c'est à dire ni mago tɛ dangaden i mana kɛ cogo o cogo c'est à dire n'i yɛrɛ fɛn cogo o cogo ka su in na ɲɔgɔn to yen a ka tɛmɛ ten c'est à dire hali ni su in na ɲɔgɔn yɛrɛ tɛ quoi dangaden nin tɛ su in na la c'est à dire dangaden ale nin tɛ su in na la dɛ maa o ma taa ba barika ɲini maa o ma taa fa barika ɲini hali ni i yɛrɛ faga seli la c'est à dire ala mago t'i la fo ala ka yafa i ma de i bangebaaw ka yafa i ma parce que dɔw bɛ yen u bɛ fɛn caman kɛ ka ɲinɛ u baw kɔ i b'u ye sarakati bɔ caman na u b'u ye fɛn caman na k'a sɔrɔ u ba bɛ fɔ minɛ cogo ma u bolo so kɔnɔ o tigilamɔgɔ kɔni nin tɛ su in na la siga foyi t'a la dangaden ye fu de ye k'i ba t'i bolo k'i fa t'i bolo k'i balimaw t'i bolo u nagasilen don e bɛ ka ko baw kɛ kɛnɛ ma ko bi ye su in na e bɛna fɛn baw bɔ k'a sɔrɔ hali dumuni tɛ so kɔnɔ ka dun wala o ma ɲini i fɛ i b'i jija fɔlɔ i k'a kɛ so kɔnɔ ka bɛɛ lafiya ka sɔrɔ ka bɔ n'a ye kɛnɛ ma o de ɲininen don i fa i ba olu lawasa fɔlɔ i k'i balimaw lawasa fɔlɔ i ka sɔrɔ ka bɔ n'a ye kɛnɛ ma o de ka fisa kosɛbɛ kosɛbɛ sinon k'a fɔ ko bi ye donba ye e ka so diɲɛ la ka bɔ ka taa kɛ yɛrɛ ye kɛnɛ ma o ma ɲini i fɛ e tɛ se ka ye su in na e tɛ se ka baraji sɔrɔ su in na t'a la dangaden t'a la ko filankafo t'a la bi su in na kɔni nin mɛnni kɔfɛ maa si man ka sɔn i ka pɛridi su in na c'est à dire hali n'i ye kɔlɔsi ɲɛ kelen sɔrɔ su in na c'est à dire i bénéficiera astaghfirullah la la ilaha illallah la i n'a fɔ salatu ala nabiyu la i n'a fɔ kuranɛ kalan na ka bɔ ka t'i sen jɔ wajulikɛyɔrɔ la o bɛɛ y'a dɔ ye wajulu bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi maa si kana sɔn fiyewu su in na ka taa k'i dan i dara la i ma da la o su in na i kana sɔn ka taa k'i dan n kɔni b'o de dɔn su in na nafa ka bon wa barika ka bon kosɛbɛ inshallah ala ka o yira an na o hukumu kɔnɔna na an karamɔgɔ an ka kuma laban bɛ taa min kan an y'a ye k'a fɔ dɔnnikɛlaw b'a fɔ ko a don a kanunen bɛ walima a dugujɛ an ka taa an ɲɛ da an ka furew kan ka dugawu k'u ye n'o ye ka taa u ziyara alhamdulillah n y'o de fɔ kuma kɔnɔ w'an ka hakili to furu la a bɛ segin ka na nin kuma kelen de ma ni e yɛrɛ y'a ye e y'i tɛgɛ bɔ i fa la ka taa da k'i tɛgɛ bɔ i ba la ka taa da i b'a dɔn kɔni a tilala ka ban quoi mais u jigi bɛ aw de kan kɔfɛ yan exemple la sisan ni faamaw nana i ka mɔgɔ dɔ minɛ ka taa datugu kaso la ale tɛ se ka bɔ ka fɛn kɛ o e min b'a kɔ e de bɛ va-et-vient kɛ tribunal la e de bɛ taa procureur fɛ yen e de bɛ don ka taa fan wɛrɛ fɛ pour que ka se ka a ko ranger sisan minnu taara a bɛ se ka kɛ u bɛ bolo la komi a bɛ se ka kɛ u tɛ bolo la olu bɛ bɔ cogo di anw ka intervention de bɛ se k'u bɔ ni e ko sisan la ilaha illallah i y'a 70,000 kɛ ala ne ye nin kɛ k'a hinɛ se n fa su ma siga t'a la u bɛna wuli k'a d'a ma
karisa in ke ko kana ndima abilla gana soro be bulula doga hake bila wal ma fendo bini ala che abigiru bi chugumi ala de bawda ba glan chugumi ala ba adima wa fene abike sababu ka ke boda e lahradu ani ne shini wal mashuna anga tan sendo anga shula wa min bu ka furu yorodon ni min bu ta yorodon ibise ga to inola musama dola no yi kulwala wurdiwi no yi yasi kalai no yi sadaka boye na ba ka nga nyata anyin ke ala ka hinasi karsama ani silame shube spécialement karsa yere aka ke o ke chugula wode nyinu bishun ko ni shudente shuna dugujebe dondonte quoi anga kan yere sunya ala la biko sebe ka ala ya fanyi ko sebe ka ya fanyi an yere wi ka ya fanyi anga furuwi wode nyinu ambela jelen fe furu ga ya fanyi ko ni no sharti fo be la ilaha illallah se ka ke ina fo istighfar se ka ke sadaka bob se ka ke salatu ala nabi dobe dalalu kala dobe yasifene kala me basro dobe utisen shila e ka saraka bo dron ala ni hinese nga shuma e ka saraka bo ira kun fene inshallah alaka anga saraka bo le umine wali sisa usaza mitu aywa suyin bunyana fasamanti yaula afra koni suyin mo munu soro mo flamin soro datigen dalala ko ala te ya fuluma ma datigen dalala ka jugu ka se au niveau là amala fu halbi kala barkada usazi jallo datken dala fle mogo bi jo ala quoi akololo kabu c'est-à-dire ni jurumun chamainde am balaka wa nyonye ni mbulu di fe ko sebe iba soro muso fla be dukono utikuma nyogon fe no bebe seru bebe shu ka soro adu fora kle saba de ba bulu fonyo ko na temino do diminga na teme kle saba ko fe o fe ngora dunia la kle saba ko fa lati ya fe ushima bo bishuna nyogon mi du ka soro do datige lino fuga sanwere si dibi salon do bala fo nyina tabla alors que adu ni e mo mi folo willa ka tase kile makarsa ne bi datige la ne na ka ya fa wol maka wile karsa doron karsa na mi lamne hage borikan eta bana ka ban quoi parce que e sike ni ya wile karsa ale de ata ke funye ka ban ko amaso ngak mai fe e kata ale na kungudu me ka jiran balam sula duron bishuna na temna ka mamun to ya datige ndala lati ya fushima ala mo to ko shuna mo to ko silla parce que ala era ko abe yafa e jonni kete yafa amana kele chugu kuma na ke chugu chien du wakati do adama dimi ini mi million ti fe kai me wakati sira sa ko ka blati ay ya fanyo ma ka tege di ngoma ni ya fakalodi ni hine kalodi ni majin kalodi anga ya fanyo ma nga nyogo mine bala muso min klubi na balma ke min klubi na mami datigele min na ka tikme fede wuli kata shama ika ya fanyi na fe wuli kata wuli karsa ni na ka ya fama bidon bunya kama na masonta bidon na ya kelentai bidon na ibse koke ira be braji soro ibe braji bile radio soro wana mason ki la me fene ha hake bebe segali kelinka na ibse kan telephone no malika galema ina fo wal ma be mola kata ibse ka telephone ta ka tigi wile ka ya fa de la fa ni ala kun na malo ya bana na kasuri la wuli kata ibta ala nyada de kama teta mo kama ta akiye karsa ne na ya fama la ilam no du na mi lamne taitife na yoro kajam ni distance bi telephone ni femme no ya iba wele parce que ado yere abu kono ki tu wele fu gata minke na do yere ga pele fu jabitige wele doron na ya taka fo alhamdulillah na masonga ya fima eta kon bana o ni klubi na bi balmanke ni balamuso ay wula hata ya fanyi ni min sera ka min kon bana wa fula be na sera ka ya fanyo ma fene we here badi ala bina dawre dale o yimi na kun datuguleno o bulati fenfe soro bishu bunya kama ala ba bedawma ya rabbi ala ko kani amin la trabunya kama mais nous te son fana ka ya fatu do be ulu te son fio mo be taw fe ka ya fadde lu fo te so yo di fo ala ra ko qur'ana kuno inna allaha ma sabirin c'est-à-dire ala falanu made kan mamu sabalinu ala ya yere wele fene ko sabur ala di sabali masai ne be min doron joy mana ke chuku ikanga yafa parce que ala yere mi andan ko de ke ala la mi yere kajuni fembe mais ala bi yafa fen chaman kera ala bi yafa ala yafa ru bema e joni sinfla ne balika yafa shedu ay adama dini ay nitindi fendo se ka ansoro ayoro la ko ni mamnya kana antifanya kadaka ulu be ga adama dinalo
mais tile kelen tile fila tile saba kɔnɔ o bɛ se k'u fɛn ninnu bin dɔw ban mais n'aw tɛ ɲɔgɔn kan n'a ye ɲɔgɔn ye kɔni e kɔni kana sɔn fiyewu a ka kɛ datigɛndala ye i jija i ka kuma tigi fɛ i ka yafa ni binna ɲɔgɔn kɔni kɛra k'a sɔrɔ i ma yafa vraiment i ni kungo bɛ ɲɔgɔn na dɛ a bɛ gɛlɛya dɛ wa ko mɔgɔ wulila ka taa yafa ɲini fɛ fɛnɛ i ma sɔn n'i ma sɔn fɛnɛ a dɔn fɛnɛ i ni Ala tɛ i ni yɛrɛ de don parce que Ala ko k'ale faralen don mɔgɔ kan mɔgɔ minnu bɛ yafa yɛrɛ minɛ mɔgɔ minnu sɔnnen don yafa ma Ala n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ sabali Ala faralen don sabalibagaw kan i ye jɔnni de ye sinon ni Ala yɛrɛ kun ko k'a tɛ yafa an si tɛ kisi an si ka baara tɛ se k'an don alijinɛ na Ala ka yafa de b'an don alijinɛ na min Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma n balimakɛ n balimamuso e min tulo bɛ na nin wagati in na a y'a jija a ka yafa minɛ bi don in na yafa ka ɲi don bɛɛ la dɛ mais bi ta yɛrɛ de bolo fa b'a kan ni maa o maa ye yafa ɲini bi k'a sɔrɔ bi wallahi i yɛrɛ bɛ Ala ka yafa sɔrɔ siga kɔni t'o la fiyewu k'a ɲini bi k'a sɔrɔ bi i bɛ Ala ka yafa sɔrɔ dɛ siga t'o la dɛ ni maa min bɛ ɲɔgɔn na wuli ka don a kan i kana i yɛrɛ bonya foyi ma Sadio y'a fɔ cogo min n'a y'a sɔrɔ a yɔrɔ ka jan ko téléphone b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a wele karisa ne de ye nin k'i la yafa ma n'a ma sɔn ka yafa fɛnɛ e kɔni y'i ta kɛ ka ban a tɔ b'ale ni Ala cɛ Ala k'an bɛɛ sababa ma an b'a dɔn mɔgɔ dɔw ka limaniya a tɛ dafa ten i b'a ye k'a fɔ u lajarabilen bɛ dulɔ min na k'a fɔra ko su in fana la ko Ala tɛ yafa mɔgɔ minnu ye sularu ye yalima o babu fana kisa bɛ cogo di alhamdulillah olu ye Ala ka lajarabiw ye an kɔni bɛ min ɲini dɔrɔn ni sɛbɛnfɛnw y'a sɛbɛn k'a fɔ ko Ala tɛ yafa gulɔmina ma su n'a ɲɔgɔnna la gulɔmina somɔgɔw kɔni kan k'u jija ka dugawu k'a ye bi su n'a ɲɔgɔn na parce que olu tilala ka ban quoi ni sɛbɛnfɛnw y'a jira k'a fɔ ka ban ko Ala tɛ yafa gulɔmina ma i n'a fɔ a tɛ yafa jɛnɛyakɛla ma a tɛ yafa namimaw ma olu kan k'u cɛsiri ka bɔ ko in de la pewu bi su na ka layidu ta k'u tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan a dangaden fɛnɛ b'o la layidu de kan ka ta ko n tɛ segin nin kan bi su in na ne ye gulɔmina de n tɛ gulɔmin bilen n tɛ jɛnɛya kɛ bilen n tɛ dangaden de n y'a bɛɛ bila Ala ne ye n tɛgɛ ko ka bɔ nin bɛɛ la bi n'i ye nin kɛ hakika yɛrɛ la Ala b'i yafa i ma sinon tant que i bɛ nin kan bi su in kɔni a nɛɛma n'a a nafa a bɛɛ bɛ taa ka i to e nin tɛ nin si la o de la n y'o fɔ kuma kɔnɔna la n ko dangaden ale kɔni tɛ ale nin yɛrɛ kɔni t'a la fiyewu gulɔmina nin t'a la fiyewu filankafo nin t'a la fiyewu o bɛ min na dɔrɔn aw minnu ye u somɔgɔw ye u yɛrɛ fɛnɛ kan ka layidu ta dɛ nka aw fɛnɛ ka dugawu kɛ bi su n'a bonya kama karisa Ala se di karisa ma a ka se ka gulɔ bila Ala lajarabi don dɔw yɛrɛ ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'u balibalo la u ma se mais dugawu bɛ se ka maa caman bɔ a la su in na nka gulɔmina ye min tulo bɛ n na dangaden ye min tulo bɛ n na e min b'i yɛrɛ sago kɛ e min tulo bɛ n na a y'a lajɛ a ka segin a kɔ bi su in na dɛ ni su in na yafa taara k'aw to kɔni fo san wɛrɛ sa i t'a dɔn n'i bɛ san wɛrɛ sɔrɔ i sera i bolo bɔla ko ninnu bɛɛ la sa a la i ka ko in bɛɛ bila bi dangaden t'i turu i ba kɔrɔ t'i turu i fa kɔrɔ ka yafa ɲini a fɛ gulɔmina a la i ka gulɔ buteli haramu bi c'est à dire jogojugu banna bi an kan k'a bɛɛ bila bi sinon ni su in na kɔni taara k'a to an na kɔni a yafa cogo tɛ yen dɛ parce que su in na kɔni poromo yɛrɛ de dayɛlɛnnen don Ala fɛ yafa poromo de dayɛlɛnnen don parce que Abu Hurairata ye min fɔ n dontɔ la ko ni mɔgɔ min ye su in na jɔ ni limaniya yɛrɛ c'est à dire k'a jɔ ni basigi ko Ala bɛ yafa ye fɛn fɛn kɛ ka tɛmɛ o de la n ko yafa fɛnɛ charte min b'a la o de ye i ka layidu ta k'i tɛ segin a kan bilen i tɛ segin a kan n'i kɔni ma segin a kan siga t'a la i ye min kɛ Ala bɛ yafa ma inshallah Ala ka yafa ani aw bɛɛ lajɛlen ma ya rabbal alamin Ala Muhammad an karamɔgɔ an ka waati bɛ ka sɛnsɛn ka se nin bɛɛ lajɛlen weledakan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ma walima diɲɛ yɛrɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah ne bi welewelemada min kɛ alisilamɛw ye ka welewelemada min kɛ alisilamɛw tɔgɔ la o ye an bɛɛ de ka jɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tagabolo ko t'a la parce que silamɛya bɛ yɔrɔ min bi a mago bɛ bɛn ni keleya de la i sufiyew i siyaw i wahabiyaw an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ an ka silamɛya magara silamɛya sɛgɛnna wallahi silamɛya sɛgɛnna an k'an ka denmisɛnninw minnu bɛ ka wuli u ka image ɲuman ye anw na anw ye denmisɛnninw ye dɛ mais anw fana bɛ ka se niveau dɔ la bi denmisɛnnin dɔw bɛ ka wuli an jukɔrɔ u ka image ɲuman ye k'a fɔ k'anw bɛnnen don u fana ka wuli ka se ka ko in tɔ sinsin ka yɛlɛ
ne bɛ wele da ɲɔgɔn denmisɛnninw ye i n'a fɔ ne yɛrɛ ye comme un sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye cogo min groupement ka ɲɛmɔgɔ ye cogo min an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an ka tagabolo ɲuman an ka makara sinon jeunesse an ka côté bɛ ka tiɲɛ bi dɛ an y'a ye président bɔra k'a fɔ k'u ye recrutement dɔ kɛ kɔsa in na mɔgɔ denmisɛnnin 100 o denmisɛnnin 100 n'u y'a ta o b'a sɔrɔ juin ni dɔrɔgu bɛ 70 joli la silamɛdenw a tila bɛɛ silamɛdenw Muhamadu Musa Isa dɔrɔgu bɛ taa yɛlɛ joli la cogo di État yɛrɛ mago sera aw ma État tɛ ka se k'aw ta aw bɛna se ka mun de kɛ État mago bɛ cɛdenw na bi ka taa kɛlɛ la dɔrɔgu yɛrɛ joli la i bɛ taa mun de kɛlɛ kɛ bon ne kɔni bɛ min fɔ n badenw ye an k'an jija an k'an ka sensibilisation kɛ nin côté in kan kosɛbɛ k'an dɔgɔninw an denw an k'u la sensibiliser ka bɔ drogue kan ka bɔ joint kan ka bɔ cigarette kan ka bɔ gulɔ kan an kan k'an ka c'est-à-dire silamɛya yɛrɛ an kan k'an ka dawa fanba kɛ nin bi parce que an dɔgɔninw n'an denw de bɛ ka sɔrɔ ka utiliser mɔgɔ wɛrɛw fɛ ka drogue k'u joli la u ka tila k'an yɛrɛ fɛnɛ k'an yɛrɛ supprimer quoi min kɔni don dɔrɔn an ka dawa kɛ ka se ka ala ka c'est-à-dire ka sensibilisation kɛ an ka denmisɛnw kun gulɔ yɛrɛ kɔlɔlɔ ye jumɛn de drogue kɔlɔlɔ ye jumɛn ye e yɛrɛ ɲɛ b'a la e ka CV ta ka taa a yira k'i taara i fa kɔntɛrɛ ba kɔntɛrɛ mais i taara i u joli ta k'a la dɔrɔn ko drogue b'a la hali a tɛ se ka fɔ cɛkɔrɔba ye u jigitigɛ dan de bon ne bolo an ka lajɛ an ka sabali a sera ten sa e min tulo bɛ na jeune de e tulo bɛ na a sera ten sa i ka sabali a sera ten k'i baw lamɛn k'i faw lamɛn k'i karamɔgɔw lamɛn nafa tɛ dɔrɔgu la nafa tɛ gulɔ la nafa tɛ joint na wagatinin ko de don a b'i ka vie détruire ɲɛfɛ o star joli joli bɛ yen bi n'u bɛ dugu ma u bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ u tɛ ka se ka b'u yɛrɛ la o tɔgɔtigi joli joli bɛ yen min ka ko bɛɛ tiɲɛna joint sababuya la bon ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn Mali alisilamɛ an kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka sensibilisation kɛ drogue ni joint kan ani gulɔ kan pour que an denw n'an dɔgɔninw bɛ se ka kisi cogo min sini inchallah foli jumɛn b'i bolo ka da nin kan alhamdulillah n bɛ foli kɛ Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛmaa ye n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka segin ka na groupement de leaders la a jeunesse n'o ye Cheikh Ahmad Tidiane Diallo ale ye Cheikh Ahmad Tidiane Haidara olu minnu ye ne yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw ye bi an b'u yɛrɛ fo kosɛbɛ ani k'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛ aw yɛrɛ fo kosɛbɛ aw minnu cɛsirilen don a ka nin baara in na san o san de ye nin ye aw bolo ala ka aw sara maa caman sigilen don minnu bɛ aw lamɛn nin wagati in na an b'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'an teriw fo k'an jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo inchallah Musa Santara an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn commune 1 jeunesse bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnya la groupement ka dugawu kɛ i ye nin bilasiralen minnu kɛ bi su in na ye suba ye ala ka hakili ɲumanw di ka faamuyaw di ka se ka a baara ninnu kɛ an bɛ dugawu kɛ ala kana nali kɛ laban ye san wɛrɛ an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka kuma fɛn wɛrɛw kan ni ala ka jɛ ye o hukumu kɔnɔ an fɛn min ye suntigɛ baraji ye an y'a fɔ a ye an karamɔgɔ ni an karamɔgɔden a Seyida Ali Usman Haidara san ko san a bɛ suntigɛ ba labɛn ka wele bila limanaw jɛɲɔgɔnw ka taa se balimasira sinji sira k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka se k'u bolo don minna kelen kɔnɔna na parce que mantiya min fɔra suntigɛ la walasa ka se ka niyɔrɔbaw sɔrɔ o la min yɛrɛ an fana karamɔgɔ a Seyidi Cherif Ousmane Madani Haidara la o min ye olu yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ɲumanw ye ɲinan ta baaraw kɛra cogoya min na Cherifla Jabarani tɔgɔya la an ka jɛ ka a ɲɛmada o ka kɛ ni nin kalo barikaman ye n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ hinɛ makari ko to ɲɔgɔn ta la ani yafadili n'o ye sunkaloba in lahɔrɔma kama an fana karamɔgɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara denkɛ n'o de ye Seyid Aliou Badara Haidara ne association conseil d'administration ɲɛmaaba do n'o ye an ka bɛn maya la n'o de ye bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ ka maya diya bɔ cogo min na ka ɲɔgɔn taama ale b'a yamaruya ta san o san ka nin kɛnɛ sanumanba in sigi n'o de ye ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ a silamɛdenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na fo ka taa se diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ma bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka yafa ɲɔgɔn ma ka hakilina jagabɔ kɛ ka hakilina falen kɛ ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn masala ka ɲɔgɔn taama walasa kow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na jamana in kɔnɔna na fo ka taa se yafaw fana ma k'a dɔn k'a fɔ ale ka laɲini ye mun ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ diinɛ ma bɔ diinɛ la taabolo ma bɔ taabolo la nka bɛɛ lajɛlen ka don maya la walasa
makari ni hinɛ mun fɔra o bɛ se ka sabati cogo min na ani ɲɔgɔn cɛ. Wa nin kɛnɛ kɔnɔna na maa caman kun bɛ yen nɔ k'u ka nisɔndiya yira k'a dɔn k'a fɔ jama kun bɛ yen i n'a fɔ dakɔnɔni kabini nin da la fo ka taa se kɔnɔna na maa kun bɛ fan bɛɛ ka se ka n'u ka nisɔndiya yira k'a dɔn k'a fɔ nin ye kɛnɛ barikama ye. Barisa ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ o ye ko barikama ye mun bɛ laɲini silamɛya yɛrɛ kɔnɔna na. Wa dumuni duman caman ma kɔtigɛ nin kɛnɛ kɔnɔna na zamɛ salati sogo firiyo boisson jus kankalibaw gato o n'a ɲɔgɔnna caman kun bɛ yen nɔ walasa ni alisilamɛdenw bɛɛ lajɛlen kun bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ ni ka dumuni dumanw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na. Wa invité d'honneur minnu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na olu y'u ka nisɔndiya yira k'a dɔn k'a fɔ nin ye tari-tariba ye nin an fa n'an karamɔgɔ denkɛ ka miirina ɲuman dɔ sigilen san o san ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka se ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala fo k'Ala barikada a nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban. Badara ye balimakɛ ɲuman de ye. Ɲinan ye nin fɛn in san 10 ye suntigɛ in san 10 ye ɲinan ye san o san b'a kɛ alhamdulillah an bɛ Ala fo k'a barikada jama min b'a kɔ Ala k'a ta fanga d'a ma Ala k'a fanga se Ala ka san caman yira an ni silamɛw bɛɛ la san caman an ka na nin kɛnɛ in kan an b'a Ala de fo k'a barikada ka Badara yɛrɛ fo a ka nin initiative in na ka silamɛw wele san o san k'u kana suntigɛ dan tɛ foli min na an b'a yɛrɛ fo k'a barikada ka aw yɛrɛ. An fa n'an karamɔgɔ denkɛ Aliyu Usman Aidara ale balima minnu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na o y'an ladɔnniya k'a fɔ k'olu b'u balimakɛ in fo k'a dɔn k'a fɔ nin ye ko ɲumanba ye barisa nin b'a to olu ni alisilamɛdenw tɔw fo ka taa se taabolo wɛrɛ mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na ka masala ɲɔgɔn ye walasa ka faamuyali sɔrɔ cogo min na ɲɔgɔn ka kow la. Alhamdulillah bi an bɛ Ala de fo Ala wale ɲuman dɔn ka Ala barikada an nisɔndiyalen don kosɛbɛ bi an bɛ an ka laada sira kan o ye laada jumɛn an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔyɔrɔ ani an ka ɲɛmɔgɔ ni o ye Badara Ali Usman Aidara san o san a bɛ nin suntigɛba in labɛn a ka so yan nɔ ka silamɛ bɛɛ wele ka se ka na jɔnw sun tigɛ ka mɔgɔw la nisɔndiya san o san a bɛ nin baaraba in kɛ Ala sɔnna ka an si jɔ ka ɲinɛ ta fana kɔnɔ bi ta nisɔndiya falalen don nisɔndiya kan a kɛra ka bɛn juma ma juma o ye denw la kuntigi ye Ala ye don mun bonya o ye juma ye o la Ala sɔnna fana an bɛ kalo la kuntigi kɔnɔ ni o ye sunkalo kalo ye Ala ye kalo mun bonya ka tila ka bɛn fana a tile 10 laban ma tile 10 laban mun ni Ala kira ye o batow fɔ an ye a ka hadisa sahalenw kɔnɔ jɔyɔrɔba minnu b'o la ka bon kojugu o la an karamɔgɔ a ye nin labɛn ka bɛɛ sun tigɛ bi bɛɛ nisɔndiyalen don ka tila ka foli kɛ naba bɛɛ lajɛlen na teri siraw jɛɲɔgɔn siraw furu siraw ka fara silamɛw ka mɔgɔw bɔra fan bɛɛ an ka bɛn maya la mamuru ani u kɔkɔrɔdonba mɔgɔw fana u bɔra fan bɛɛ fɛ u partenaires la jɛɲɔgɔnw na ka na an ka ko fitini k'an bolo koba ye an nisɔndiyara kojugu ka a ɲini Ala fɛ san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na nin sigi wɛrɛ bɛ Ala bolo Ala k'o di an ma a y'a dabɔ baraji mun fana kama a baraji dafalen Ala k'o di an n'a ma. Haka jani kɛnɛ kɔnɔna na ni man bɛɛ lajɛlen kun nimisi waselenba don o ye foli ni wale ɲuman kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madan Aidara ma ka dɔn k'a fɔ nin ye ale ka miirinaba n'a ka kuntilennaba dɔ ye ka ɲɛsin a denko ma n'u y'u sen da a senda nɔ la ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka foli ni wale ɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin maa min yɛrɛ ye nin miirinaba ta n'o ye Seyid Aliyu Badara Aidara ale mun ye nin hakilina ɲuman ta ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka sun tigɛ ani ka lajɛrɛ in yɛrɛ kun cɛ nin dumuni dumanw kɛli ye ani fo ka taa se ka kado di ɲɔgɔn ma fana nin ye kɛnɛ wasalenba ye alisilamɛdenw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ nisɔndiya kuma fan bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fo ka taa se denmisɛnninw fanfɛla ma. an bɛ foli ni dugawu ta k'a ɲɛsin an ka sirifukɛ ma n'o ye Seyid Ali Usman Badara Haidara ka nin baara ɲuman in na ka an ka bɛɛ maaya la maa bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ Ala ka san wɛrɛ yira an na an b'an to yen an bɛ taa Buguba la an karamɔgɔ Sheikh Abdul Aziz Sore san o san ale bɛ suntigɛba labɛn ka wele bila a jɛɲɔgɔnw a nimanaw sigiɲɔgɔnw u ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo don minɛn kelen kɔnɔ n'a ma ɲɛ sunkalo kalo an b'a waati labanw kɔnɔna na fasamantiya minnu fɔra la walasa ka se ka kalanba di maaw ma kɔnɔna na ani ka niyɔrɔba sɔrɔ Sherifla Jabarani tɔgɔya la min sɔrɔla a kɛlɛ kan an balimamuso Kuti Muzabere ka sɔrɔlenw na an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ.
Muhammadul Mustafa ka kumakanw na maa kelen suntigɛli dansi to baraji la sango ka se jamakulu suntigɛli ma o de hukumu kɔnɔna la an karamɔgɔ Sheikh Aziz Sori a wulila ni ka laadaw lakile ka sanga ni jamajɛ suntigɛba ye a bɛ min ɲɛnɛmaya a yɛrɛ fɛ san o san ni ka wele bila balimaw jɛɲɔgɔn fo ka se karamɔgɔw ma ka jɛ ka taa suntigɛba ɲɛnɛmaya a ka kɔrɔfɔw la hakilila min y'a bila ni suntigɛ in baaraw la o de ye ni ye laada ye sunkalo nka nafa min b'a a kɔnɔna na o de ɲinitɔ don o de y'a to an ye nin kɛ laada ye madama ni ala ye sidi k'an gɛrɛsɛgɛ don sunkalo la an bɛ silamɛw wele ani kanuɲɔgɔnw ani sigiɲɔgɔnw an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka suntigɛ organiser komi aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jama na cogo min na an b'a kɛ kun jumɛn kama an b'a kɛ de silamɛw yɛrɛ kanuw bɛ se ka jidi cogo min na ani sigi bɛ se ka ɲɛ sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ka fara ala kira ka kumakan kan sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko ni silamɛ sera k'i silamɛɲɔgɔn dɔ sun tigɛ a bɛ kɛ sababu ye i bɛ baraji caman sɔrɔ komi i ye diɲɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen sun tigɛ madama maa min kɛra ka silamɛ kelen sun tigɛ o baraji kɛlen bɛ komi i ye diɲɛ bɛɛ silamɛw sun do tigɛ suntigɛ fana nafa caman b'a la min yɛrɛ t'o ye o de y'a to nin baraji ani nafa min b'a kɔnɔ o de y'a to an bɛ silamɛw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ laada ye sabu diɲɛ ye lahara samiyɛ de ye o de y'a to ɲuman min bɛ sunkalo kɔnɔ n'o de ye an ye suntigɛ min organiser nafa min b'a la baraji min b'a la hɛrɛ min b'a la ni kira ka lakalili la ani an yɛrɛ y'a dɔn sigiɲɔgɔnw welele a ye na fara an kan an ka sun tigɛ diinɛ tɔn caman nalen don yan maaw bɔra yɔrɔ suru ni yɔrɔ jan na n'a bɛ fɛn min ko fɔ a fɔlɔfɔlɔ o ye bɛn ye a fɔra ko hubbul watani minal iman faso kanuni ye limaniya dɔ ye dɔw ko hadisa tɛ ko hadisu dɔyifu don a kɛra dɔyifu ye a ma kɛ dɔyifu ye o bɛɛ kɔni y'a dɔn ko faso kanuni ni limaniya tɛ hɔrɔnya kɔni don o la an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye o ye diyagoya de ye an ma surtout nin kalo in na an bɛ profiter ka dugawu kɛ an ka jamana ye tɔɔrɔ b'a kɔnɔ ala k'a kɛ kalo in bonya kosɔn ala ka tɔɔrɔ in falo hɛrɛ la ala k'an ka jamanadenw kisi ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamanadenw kɔnɔ ko bɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala bɛ yen ni bɛn tɛ yɔrɔ yɔrɔ ala tɛ hali n'a y'a yɛrɛ wele ko a ye alamɔgɔw ye ni bɛn t'aw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn ala bɛ taa hali ni ala ye nɛɛma ka aw ye ni bɛnbaliya donna ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn ala bɛ nɛɛma in ta ka bɔ yen aw ni ɲɔgɔn cɛ k'aw yɛrɛ dama to ni ɲɔgɔn ye ni gɛlɛya ye ni kamanagɔ ye an b'a ɲini ala fɛ bɛn ni kelenya ala ka sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ tɔɔrɔ mana ye an ka jamana kɔnɔ ala ka kɛ sunkalo in barika kosɔn ani sunkalo in yɛrɛ bonya kosɔn ala ka tɔɔrɔ in bɔ yen ka na ni lafiya ye ka dugawu kɛ an ka fiminitigiw ye ala k'a n'u kisi u bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala k'u ni kisi ala ka sijan ni kɛnɛya da n'u ma alisilamɛ caman farala ɲɔgɔn kan ni ka taa suntigɛ in seereya u ka seereyakanw dɔ ye an bɛ ala fo k'ala tanu k'ala barikada karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kan o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani alimami fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kan o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka se wajulukɛla fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ in na o bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli kɛ ka barikada kɛ ka waleɲumandɔn kɛ an kanuɲɔgɔn ye ani an diinɛ baarakɛɲɔgɔn ani an ka seku n'o ye Sheikh Abdul Aziz Agib Sori san o san ale de bɛ nin suntigɛba in labɛn n'a y'a labɛn a bɛ wele bila an ma an bɛna ka na an bolo don minɛn kelen kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ k'an ka balimayaw ja don ɲɔgɔn na k'an ka teriya ja don ɲɔgɔn na k'an ka jɛɲɔgɔnya ja don ɲɔgɔn na ka kɛ misali ɲuman ye ka yira silamɛw la k'a fɔ silamɛ bɛɛ ye fa kelen ba kelen kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔw k'a yira k'a fɔ karamɔgɔw baasi foyi tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ni sigi ninnu yɛrɛ
min n'a bɛ labɛn a kun ye ka se ka silamɛw tin don ɲɔgɔn na ka silamɛw tin don ɲɔgɔn na ka kɛ misali ɲuman ye ka yira silamɛw la ko sunkalo ye hinɛ kalo de ye mɔgɔw kan ka hinɛ ɲɔgɔn na barisa ala ko kuma fɔbaga ni e ma ɲɛ k'i b'a fɔ mɔgɔw ye a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye nin baara ɲuman kɛ e de kan ka kɛ misali fɔlɔfɔlɔ ye donc nin ye o misaliyaw de ye ka yira diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen la o la an nisɔndiyalen don an bɛ foli ni barikada ni waleɲumandɔn kɛ wari min taara ka nin suntigɛ in labɛn ala kana ta yɔrɔ ala kan'o lankolonya kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli kɛ ka barikada kɛ ka waleɲumandɔn kɛ ni an ka alimamiw tɔgɔ ye a n'an ka karamɔgɔw tɔgɔ ye a n'an ka mashayiku bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye kullun bismihi wa aynihi n ye bɛɛ ta i tɔgɔ ma ka bɛɛ ta i jamu ma olu ka foli don an n'u ka barikada n'u ka waleɲumandɔn don ka don garibukɛni da an ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye wasalamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuhu. kɛnɛ in kɔnɔ dumuni ma kɛ mɔgɔ si negela ye minfɛn sumalenw yiriden nɔnɔw fo ka se kangalibaji kalamanw ma kɛnɛ in kun bɛ sɔrɔ ka cɛ ni jama farali ɲɔgɔn kan ni ka fitiri seliw kɛ ka Alahu subahana wa taala deli bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati Maliba kɔnɔ cogoya min na. an bɛ Sheikh Abdulaziz Sore fo ka a waleɲumandɔn yafo buguba la ka dugawu kɛ a bɔra ka nin baaraba min kɛ a nafolo bɔra nafolo min na ala ka barika don a la n'an bɔra an b'an kunda kalabankura kan an karamɔgɔ Alhasan Busɛri Tarawele ka kɛ ni silamɛw ka bɛn n'u ka kelenya ani ka silamɛw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ silamɛ bɛɛ ka to i ka taasira ni i ka taabolo la ka i silamɛ ɲɔgɔn kanu ka jɛ a fɛ ka baara ɲɔgɔnya kɛ a fɛ o min ye an ka cɛkɔrɔba ɲuman ka hakilina ye n'o y'a Seyidi Sheikh Usman Madan Haidara ka fara ka o conseil bureau membre bɛɛ lajɛlen kan o la an karamɔgɔ Alhasan ale ka yeta ye min ye a n'a ka laɲini ye min ye a ye dakuruɲɛ fila min fɔ o baara in na nisɔndiyaw la an ka jɛ k'a ɲɛmada u fɛ. Ayiwa alhamdulilahi rabbil alamina n bɛ aw yɛrɛ fo k'an ka karamɔgɔ an'an ka diinɛ ɲɛmaa an'an ka seku n'o ye Sheikh Sherif Usman Madan Haidara ye ale min cɛsiri bɛ nin ko in fɛ an b'a fo a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ la a wulikajɔ min na sisan diinɛ kelenya ni bɛn na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n b'a fo ka Sherif fila ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu k'aw ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ i ye thème min fɔ sisan k'a fɔ ko silamɛw ka kelenya ni bɛn wallahi foyi tɛ silamɛw ka kelenya ni bɛn bɔ Haidara de y'a fɔ ko hali ani kafiriw ka bɛn hali ani yahudiyaw ka bɛn ani kerecɛnw ka bɛn ala kira ni kerecɛnw sigira ani yahudiyaw sigira u bɛɛ tun bɛ Madina ye ciba taara ka t'u sɔrɔ ye Madina sallallahu alaihi wasallam wa ciba fana a jogo belebeleba dɔ ye ka bɛn sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn parce que ale de y'an ka kuduwatu ye an bɛ ladegeli k'ale de la ala kira donnen Madina a y'a sɔrɔ kabila ba fila bɛ yen o kun man di o kumana kabila fila in n'o ye Awusu ni Kaziraju ala kira olu de bɛn fɔlɔ i y'a faamu n'i bɛ fɛ ka fanga sɔrɔ diɲɛ ko o ko la ni bɛn ni kelenya tɛ a tɛ dilan o kumana kuranɛ yɛrɛ y'o sɛmɛndiya k'an ka ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen la an kana fara fara diinɛ fana ye nɔgɔya ye wajibi tɛ ka tila k'a fɔ an ye udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana ala ko a ye weleli kɛ a ye wajulu kɛ wajulu ka ɲumanw na i y'a faamu sisan ne ko ye mɔgɔ misali la sisan o karisa dumuni filɛ dumuni kɛ bamanankan na n'i bonya mais n'i ko dumuni in kari kɔnɔ n'i dɔgɔya kuma fɔcogo hikma ye kɔrɔ de ye kodɔn diinɛ wajulu bɛ kɛ ni kodɔn ni faamu de ye mais o faamu tiɲɛ yɛrɛ o taara k'anw ka wajulu kɛra dɔ ne yɛrɛ ye kadiriya ye i y'a faamu an bɛ se ka Abdul Kadiri ka sira kan nka yan nɔ kɛnɛ in kan yan e donna du kɔnɔ sisan cɛ dumanw caman bɛ yan olu yɛrɛ dɔw tɛ tɔrɔ tijaniyaw bɛ yan an n'u bɛ jɛ la an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ansaruw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛkɔrɔba in fana ka hakilila min n'a ye nin da n'o ye Sherif Usman Madan Haidara ye a diyara an ye kosɛbɛ a bɛnna an ma an yɛrɛ kamana gannen don bɛn yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na Mali kɔnɔ quoi donc a kana da Bamakɔ dɔrɔn ma dɛ an bɛ fɛ bɛn ka taa Mali région bɛɛ lajɛlen la ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ tiɲɛ na i ye kuma daminɛ cogo min na ko fɔlɔfɔlɔ silamɛya tun bɛ taa sous région ninnu hali n'a tun fɔra k'anw ye kalo ye o bɛ sɔn mais tellement anw ka farafarali cayara n'a farafarala bamananw ko ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ an ka segu ka kan na mais n'an farafarala a tɛ foyi dilan maa kelen tɛ se ka foyi ɲɛ hali du kɔnɔ n'aw bɛnna walahi k'a fɔ ko musow b'aw fara denw b'a fara a bɛɛ ye nkalon ye bɛɛ bɛ daminɛ du kɔnɔ de n'a bɔra du kɔnɔ a bɛ na quartier kɔnɔ n'a bɔra quartier kɔnɔ a bɛ tɔnmisɛnninw sigi a bɛ taa jamana kɔnɔ nka ale kɛmɛ k'i kɔ de da jamana na ko walasa jamana ka ɲɛ donc an bɛ kuma min fɔ wajulukɛlaw kɛrɛnkɛrɛnma an minnu bɛ kuma ka wajulu kɛ Lailatul Qadri ne yɛrɛ b'a kɛ Kalabankura yan Sofa terrain na an bɛɛ lajɛlen Badurudine an bɛɛ ka wajulu kɛ ɲinɛ nin thème in kan
bɛn ni kelenya kan wasa bɛɛ bɛ se ka na Mali kɔnɔ n'o tɛ Mali sɛgɛnna quoi vraiment trop c'est trop ni y'an ka wajulu lamɛn bi f'i yɛrɛ f'i b'i kunkolo minɛ n bi min fɔ wajulukɛlaw ye an ka tugu cɛkɔrɔba in nɔfɛ a ye bɛn ni kelenya min fɔ silamɛw kerecɛnw yahudiyaw hali kafiriw bolisɔnnaw an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka an ka jamana bɔ dɛngɛ kɔnɔ k'a bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ i y'a faamu ala kira ni yahudiyaw ye bɛnkan kɛ u ye bɛnkan minnu ye bɛnkan tiɲɛ a y'olu kɛlɛ mais a ko an k'an sigi dugu la yan nɔ ni min ko a bɛna bɔ kɔfɛ ka bɛn an kan an bɛ jɛ k'o kɛlɛ olu bɛ yen nɔ o hadisaw bɛ yen o sahalen don kuranɛ y'olu sɛmɛndiya minnu ye bɛnkan tiɲɛ a y'olu kɛlɛ mais minnu ma bɛnkan tiɲɛ olu tora sigi la fo ka taa se a ka fatuli ma o kɔni a b'o cogo la n'ale nana ni nin da sira a y'a mɔkɛ ka sira ta an b'a fo k'a barikada ka tila ka Mali silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen fo ka wajulikɛla ɲuman bɛɛ lajɛlen fo denmisɛn minnu maa ne na ala ka hakili ɲuman d'u ma o kumana ale y'an ŋaniya ɲuman min siri ni ala sɔnna a fana bɛ fara a kan bɛn ni kelenya dilanli la ka tila k'a ɲini ala fɛ nin kalo barikama in lɔhɔrɔma kama ala k'a dilan ala k'a kɛ ala kira kama ala k'an ka jamana dilan ala ka jamana in basigi ala k'a ta taasira ɲuman kan ala ka bɛn ni kelenya sabati a kɔnɔ jamana faamaw ni fandanw ala k'an ganbɛn o kumana min man di ala ye fiye o de ye ɲɔgɔn dɔɲɔ ye an kana ɲɔgɔn dɔɲɔ an ka ɲumanya caya Sheikh Abdul Qadir Jilani de la k'a fɔ kutuba in kɛlen bɛɛ ta jɛ san 1000 na a ko lɔgɔma kelen k'i k'a bila fandan dɔ fandugu la k'o ka di ala ye ka tɛmɛ jamiya ba kelen jɔli ka tɛmɛ kalanyɔrɔ ba kelen kan i y'a faamu wa o kumana ni bɛn ni kelenya mana i bɛ fa cogo di i hakili sigilen tɛ o fali ti dɔwɛrɛ ye adamaden i yɛrɛ hakili ka sigi mais jamana in kɔnɔ bi hakili sigilen tɛ n'i y'a wajilukanw lamɛn i ti bilasirali sɔrɔ a kɔnɔ e ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah an bɛɛ jɛn bɛ ala kelen na an bɛɛ jɛn bɛ kira kelen na an bɛɛ jɛn bɛ kuranɛ kelen na a kiiti tɔ a y'o di ala ma ye lahara ala b'o dilan o kumana ala k'a ɲɛ ka d'a ma o kumana foli ni kuma kuncɛ kuma na an bɛ aw yɛrɛ fo ka n ka tɔnden maa bɛɛ la n'o ye Sadatu Dara ni kalandenw ye ka Sheikh Aluseni Kɔrika fo ka Kalifa Badara alu b'ale fo ka Alhasan Kɔrika fo ka Badurudini yɛrɛ fo k'aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo ka Kalabangura ka bɛɛ lajɛlen fo ka Segu ka bɛɛ lajɛlen fo k'an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Sherif Usman Madan Haidara an ka diinɛ ɲɛmaa ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini ale yɛrɛ fɛ a ka dugawu k'an ye o kumana an b'a fɔ an ka kuma laban na an bɛ dugawu kɛ rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma salli wa sallim ala sayidina muhammadil fatihil khatim nasir hadil azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil ka duwawu minɛ an bɛ Sheikh Alhasan Busayri Traoré fo yan fo Kalabankura k'a ka jɛkulu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Saadatu Dara ye ka ala deli bɛn ni kelenya min ni a laɲinina ala ka a cari Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ala ko o sabati o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ k'an sɛnsɛn ka don nɛgɛjuru sira kɛnɛ kɔnɔna na ka weleliw kɛ ka foli kɛ ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye o min kabini sunkalo daminɛna ni an bɛ a baaraw kɛ nɛgɛjuru sira bi a bɛna kɛ fila de ye kɔfɛmɔgɔw olu ka nɛgɛjuru sira a bɛna bila damana a bɛ ɲini mɔgɔ si kana weleli kɛ o nɛgɛjuru sira in kan fo n'a kɛra kɔfɛmɔgɔw ye nɛgɛjuru sira min filɛ nin ye écran sanfɛ min bɛ duguma o de ye kɔfɛmɔgɔw ta ye n'o ye 78 ye 78 68 70 14 78 68 70 14 o ye kɔfɛmɔgɔw ta ye weleli fɛn o fɛn bɛ kɛ kɔfɛ i bɛ tɛmɛ o sira fɛ an b'a ɲini kɔfɛmɔgɔw fana fɛ u kana weleli kɛ numéro dɔ in na sanfɛta in na fo ka taa sɔrɔ dugumata in n'u ye dugumata in wele o ye olu ta ye wa minnu bɛ Mali kɔnɔ yan olu ka numéro de ye 93 91 68 92 n'o kɛra bɛɛ bɛ don hɛrɛ kɔnɔna na Sherifila Jabarani kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum ayiwa ale b'a nɛgɛjuru sira ma sira sɔrɔ an bɛ Sherifila FM lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na ka foli lase Sherifila TV officiel bɔlɔlɔ sira kan o fana kɛlen don ka baara in bila direct kan ka dugawu kɛ nin bɛɛ ye ala ka nin bɛɛ kɛ hɛrɛ ye Mali kɔnɔna na Mali kɔ kan ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta ni waati in na assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi a bɛ hakɛ to i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ka bɔ Segu Sumayila Ture ka bɔ Segu Sumayila Ture a bɛ di basi t'i la basi foyi tɛ na Senukaw ka kɛnɛ basi foyi t'o la alhamdulillah a bɛ ka jamukan lajɛ an bɛ k'a lajɛ waati bɛɛ a ka di yɛrɛ yɛrɛ hakɛ foyi t'a la a tagacogo ka ɲi a tacogo ka ɲi defo t'a la o o ɲɛna awɔ an b'a fo kosɛbɛ a ka cɛsiri la
an b'an ka karamɔgɔ fo a seri Sherifu Usman Madani Haidara. Ya bani a kɛra an mɔ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an yir'u ka mɔ kɔmɔgɔ ɲuman ye. Amin. Tuma bɛɛ an b'a lajɛ a sɔrɔli ma nɔgɔ mais Ala y'a nɔgɔya an ma bi an ka sɔrɔ. O ɲɛna kosɛbɛ Sumala. O la an bɛ foli k'a la minnu bɛ ka lamɛnni kɛ bɛɛ foli dɔn minnu bɛ filɛli la. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. O diyara an ye. Awɔ. Merci beaucoup ni baraji. An bɛ senu bɛɛ fo i tɔgɔya la ni waati in na ka dugawu kɛ ka senu ka bɛɛ lajɛlen banakɔrɔkaw ka dugawu kɛ kalo ye Ala ka a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔna na. Ni waati an bɛ foli ta ka taa se selenge kelen-kelenya Dalabala an ka musokɔrɔba bɛ n'o ye Basali Sangare an bɛ Basali Sangare fo yan fo Dalabala dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allô. Abedi. Anto. Ça va? Allô. I tɔgɔ ni jamu? Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Allô? Allô? An tulo b'i la o. Allô? An tulo b'i la, ça va? Baasi tɛ yen? Ayiwa. An tulo b'i la. Aw kana aw base télé retour la aw bɛ télé retour de to yen n'aw ye weleli kɛ n'aw y'an sɔrɔ dɔrɔn aw bɛ jɛ télé kɔ de n'a lamɛnni mais n'aw ko fɔ ka lamɛnni kɛ télé la ka tila ka kuma an fɛ a tɛ se ka ɲɛ o la min bɛ nɛgɛjuru sira la anw tulo b'ale la mais ale bɛ fɛ k'anw lamɛn de a ka jɛ télé kɔ dɔrɔn an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sisan dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta salamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allô? Allô? Oui. Abedi, ça va? Oui, ça va. I bɛ k'an wele ka bɔ min? Ne b'a wele ka bɔ Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. E yɛrɛ tɔgɔ ni jamu? I tɔgɔ ani jamu? Ne tɔgɔ Burama Sidibe. Burama Kulibali. Burama Sidibe. Burama Sidibe. Fulakɛ Abedi? Baasi t'i la kɔni. Baasi foyi tɛ yen. Aw bɛ ka jɛmukan lajɛ? An bɛ ka jɛmukan lajɛ sisan. Bisimila, kuma b'i bolo. N bɛ foli kɛ Serifula cɛ n'a muso denmisɛnnin ani maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalo. N'o y'an ka dɔnfɛnba ye. An bɛ foli k'a la kosɛbɛ k'a ni sigiɲɔgɔnya. Allô? Sidibe an tulo b'i la? Ne tɔgɔ ne bɛ ka wele ka bɔ Faransi de, n tɔgɔ Alu Watara. Ayiwa Sidibe taara Alu Watara Abedi. Baasi foyi tɛ yen ne sɛgɛnna aw nɔfɛ depuis an ye numéro bila international pour ka ne sigilen nisɔndiya. I nisɔndiyara a la kosɛbɛ. Parce que dɔgɔ de b'a wele bɛɛ na n t'aw sɔrɔ. Ouais a bɛ kɛ alhamdulilah. Depuis an ye numéro bila international la ko ne walayi n yɛrɛ la de ko Ala ye ne sago kɛ ne ko ne t'a dɔn n bɛna n sɔrɔ ka nin kuma in fɔ aw ye cogo cogo. N tɛ se ka foyi t'a la o ɲɛna kosɛbɛ. N b'aw fɔ a ka émission na a ka émission in ka bi sunkalo mana daminɛ ne tɛ dɔ lajɛ fo ale dɔrɔn k'a ka ban. I y'a ye dɛ alhamdulilah. An ka suntigɛ tɔ ma jan dɔɔnin miniti damadɔni dɔrɔn an ta ye ne tigɛ an b'a dɔn aw ta in ma se fɔlɔ. An ta ma se fɔlɔ. N bɛ foli kɛ Serifula mɔgɔ bɛɛ ye n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Foli diyara an ye. Ka karamɔgɔ yɛrɛ fo. Ne yɛrɛ bɛ Bankɔni Janginɛbugu la k'an muso fo Bankɔni Janginɛbugu la Mariya Jara. A b'a mɛn ni Ala sɔnna a ma. Ablaye Jara fo don a ye n ka foli kɛ a ka émission na n ka foli b'a kan Ablaye Jara min b'a ka émission na. Awɔ an ka karamɔgɔ Ablaye Jara awɔ. Ne foli kɛ maliyɛn bɛɛ ye hali bi Ala ka sumali tɔ tiɲɛ ko ɲuman d'a ma. Amina. Foli kun don n bɛ foli k'aw yɛrɛ ye Ala k'aw dɛmɛ a ka baara la. Amina. Ok n ka foli kun don a k'an bɛɛ la ni Ala sɔnna a ma Ala k'a wula yɛrɛ d'an ma. Bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la ni waati in na ka Seyida Balakisa Haidara Madame Konate an b'a fɔ ka waleɲuman dɔ yan fo Faransi k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ Faransi bɛɛ lajɛlen ye Ala ka n'u dɛmɛ an balima fɛn o fɛn bɛ k'an lajɛ ni waati in na Faransi an b'u bɛɛ fo dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta salamu alaikum. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? I tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Awɔ n y'a dɔn i bɛ k'an jola de mais i yɛrɛ tɔgɔ?
ah ma tɔgɔ ye mɛ ka ɲɛ Adama Kone Sajolakaw ka kɛnɛ alhamdulilayi kuma b'i bolo Adama i bɛ ka jamukan lajɛ n b'aw to yɛrɛ de Jalo vraiment min fɔ ɲɛnama halisa teleso Ala ka taa ɲɛ amin amin Ala ka karamɔgɔ m'an kɔrɔ amin amin Ala ka sunkalo Ala ka labanko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma amin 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 an bɛna bato min k'a kɔnɔ Ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ amin amin Ala k'o kira bonya kama amin Allah salim wa salim Ala k'o duwawu minɛ amin rabi vraiment Jalo min fɔ ɲɛnama a diyara n ye kosɛbɛ ka tila ka karamɔgɔ fo ya bani Haidara belebele an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Ala k'a ɲɛmɛ a la diɲɛ bɛɛ bɛ ka cɛ min lajɛ sisan n se ka foyi t'a la dɛ wallahi Haidara yɛrɛ dan Haidara da yɛrɛ dɔrɔn ni an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ka Sajola bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na dɔ bɛ k'an wele fo nazara jamana kan kɛrɛnkɛrɛnya la Amérique an bɛna États-Unis Abu o tuma Amérique ni États-Unis tɛ kelen ye salamu alaikum salamu alaikum Abedi baasi t'i la i tɔgɔ n'i jamu an bɛ Ala tanu baasi ma foyi tɛ alhamdulilayi e yɛrɛ tɔgɔ Amadou Konate ka bɔ Gabon Amadou Konate ka bɔ yɔrɔ jumɛn Gabon Libreville Amadou Konate a bɛ di baasi t'i la Amadou Konate baasi t'i la ayiwa nɛgɛjuru sira ma sɔn an bɛ a fɔ Amadou Konate fo ka Gabon ka bɛɛ lajɛlen fɔ allo baasi t'i la i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ Côte d'Ivoire ya Musokoro i yɛrɛ tɔgɔ Burama Sidibe a bɛ di baasi t'i la Burama a bɛ ka jamukan lajɛ o ɲɛna kosɛbɛ a bɛ cogo di kuma b'i bolo Burama an bɛ Sirifula Cɛnamuso bɛɛ lajɛlen fo o diyara an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an grand frère ba n'o ye Jalo min bɛ podium kan l'heure la foli diyara an ye bon vraiment émission kɔni ka d'an ye kosɛbɛ a sɔrɔli le man nɔgɔn wayi an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ min b'a to n'a y'a gosi dɔrɔn a bɛ don vraiment bi kɔni ta position ka ɲi bi ta position ka ɲi dɛ ko an mago bɛ Sirifu dɔw la jamana kɔnɔ ni Ala sɔnn'a ma a ye dugawu k'an ye kosɛbɛ an fana bɛ dugawu kɛ Sirifu bɛ Ala k'a ɲɛma la amina ya rabbal alamina Ala ka Sirifu kɛ si kɛ misaliyalen farafinna ma amin parce que Ala ka Sirifu kɛ si kɛ misaliyalen farafinna ma amin ya rabbal alamina amin Ala ko duwawu minɛ amin ya rabbal alamina an bɛ fo ka Yamusokoro ka bɛɛ lajɛlen fo ka Imam Malik Tesoke fo yan fo Yamusokoro sabula a bɛ Yamusokoro a bɛ Abidjan dɔgɔnɔw bɛ fan bɛɛ fɛ an b'a fɔ ka waleɲuman wa aleykum salam a bɛ di baasi foyi tɛ yen i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ne tɔgɔ Ayisata Jara ka bɔ Kayi Ayisata Jara Kayikaw ka kɛnɛ alhamdulilayi i bɛ ka jamukan lajɛ émission taabolo ka ɲi o diyara an ye yarabi Ala ka tɔgɔ bila kɔrɔya kana bila bana ye amin Ala ka hɛrɛ k'an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ Tijani Kɛrɛ laban ko ɲuman k'a d'a ma yarabi Ala k'o kɛ yarabi Ala k'an tɛ kɛ mɔgɔ ɲuman y'a kɔ amin ya rabbal alamin amin Ayisata an b'i fo merci beaucoup an bɛ Kayikaw bɛɛ lajɛlen fo dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum wa alaikum salam tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ne ka wele ka bɔ Abidjan Musa Jara Abidjankaw ka kɛnɛ baasi si tɛ Abidjankaw la aw bɛ ka jamukan lajɛ
ne bɛ jamukan lajɛ depuis jamukan daminɛna ne bɛ jamukan lajɛ ni siɲɛ fɔlɔ ye k'a sɔrɔ a bɛ n kamana gan dɛ. Jamukan tɛ ne ka so kɔnɔ télévision wɛrɛ tɛ lajɛ ni Sirifula tɛ. I lafiyara. Hali ne den ni ye télévision dayɛlɛ u b'a bila min na ye Sirifula de ye donc anw de bɛ Sirifula tiriyera fo bi anw tɛ télévision wɛrɛ filɛ a kɔ. Vraiment o diyara an ye Ala ka kanu to. Mais nin ye ne siɲɛ fɔlɔ de ye ka Sirifula sɔrɔ. Kɔri baasi t'ara kɔni. An bɛ Ala tanu an bɛ Ala tanu. An ka karamɔgɔkɛba n'o ye Serifu Usumani Madani Hayidara ye. Zamzamiyu. An bɛ foli kɛ ka se a ma. Ni Ala sɔnna a ma. An bɛ foli kɛ ka se a ye Sirifula baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma. Foli diyara an ye. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ Sirifula lajɛ an ka foli bɛ ka se u bɛɛ lajɛlen ma. Bɛɛ b'a mɛn. To kelenw bɛɛ lajɛlen minɛ. Amin amin amin. Je suis heureux aujourd'hui vraiment content bi yɛrɛ ka Sirifula sɔrɔ kɔni n y'a siɲɛ fɔlɔ ye walayi. O diyara anw yɛrɛ ye kosɛbɛ k'i mankan mɛn Sirifula kan. Vraiment ani ce ani baraji. A diyara an ye. Vraiment yɛrɛ bi fo Jalo. Merci beaucoup a diyara an ye. Ani Usumani Kane an b'u bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Équipe bɛɛ tulo b'i la ni Ala ka jɛ ye. Vraiment nin diyara n'a ye bi dɛ walayi. Merci beaucoup an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ala ka nin kɛ ɲɛ sinon don o don n b'a lajɛ n b'a tenter fana t'a sɔrɔ de. A bɛ kɛ. Voilà vraiment. An y'a dɔn mɔgɔ caman de tɛ k'an sɔrɔ vraiment merci beaucoup. An bɛ Abidjan bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka Seyida VIP n'o ye Mimi Hayidara k'a fo ka Ina Hayidara fo k'u furucɛw fo nin kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ k'an Ala ka a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔna na. Nɛgɛjuru sira dɔ bɛ yen nɔ salamu aleykum. A bɛ di. Aleykum salaam wa rahmatulah. An bɛ yen. I tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min. Ne bɔra Bogolo Burkina Baro Asita Baro. Sitan. Aw bolo mɛn dafa Ala ka kalo tɛmɛ d'aw ma. Amin amin amin. An karamɔgɔ cɛ yɛrɛ fo Usumani Hayidara. Ya bani. Ala k'aw kɔrɔta. I bɛ k'an wele ka bɔ jamana jumɛn amin amin. An bɔ Bogolo Burkina. Burkina Faso Bobo Julaso. O ɲɛna. N yɛrɛ bi k'aw sigira de k'aw wele. An m'i tɔgɔ yɔrɔ de mɛn kosɛbɛ i ko k'e tɔgɔ. Ayiwa ale ka nɛgɛjuru sira tigɛra an bɛ Bobo Julaso bɛɛ lajɛlen fo président Surakata Salamataw n'a ka denbaya ka taa se fɛn min ye an ka tɔn karamɔgɔ fɛn o fɛn de bɛ Bobo Julaso kɛrɛnkɛrɛnla Ibrahim Tira ka taa se an ka sɛfu fɛn o fɛn bɛ an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan nɛgɛjuru sira labilalen don aw ye ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta nin waati in na salamu aleykum assalamu aleykum a bɛ cogo di. dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale fana lajɛ an bɛ assalamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam a bɛ di. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min. Ayiwa ale ka nɛgɛjuru sira tɛ ka sɔn hali sisan nɛgɛjuru sira labilalen don aw ye ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka tila ka ɲini silamɛ bɛɛ fɛ ayiwa dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta fɔlɔ salamu aleykum a bɛ di n'aw donna dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ anw tulo bɛ aw la n'aw ko aw ka teli lamɛn dɔrɔn i b'a ye an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta nin waati in na assalamu aleykum. Assalamu alaikum. Allô? Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam, Abedi. Jalo. Basite. Por basite. An bɛ Ala tanu. Ne Bintu Jawara ka bɔ Kati. Bintu Jawara ka bɔ Kati, Abedi. Basi foyi t'an na, i yɛrɛ dun? Jawara. An bɛ Sirifu kɛ n'a ka denbaya bɛɛ fo. Ni Ala sɔnna ma. Jalo alhamdulillah ni se ka ɲɛ hali ni sunkalo banna a ka émission in ka ɲɛ. Hali ni sunkalo banna a ka continuer. Awɔ a ka d'an ye yɛrɛ yɛrɛ ka da Sirifukɛ yɛrɛ barika kama. Siga foyi foyi t'a la. Ni yɛrɛ ka cɛsiri ni ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ka cɛsiri kama aw bɛɛ lajɛlen an b'aw fo k'aw barikada. Foli diyara an ye.
ame ala deli aga bla koroya kana bla ni diɲɛ dɛsɛ fosi de. Amin ya rabbal alamin. ala deli ala ka siri ala ka si caman caman kalifa na amin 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 amin. Ame ala deli a bɛ cogo min na ala ka den n'a mɔden bɛɛ lajɛlen k'a yɛrɛ ɲɔgɔn na. Amin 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 amin. Ɲama i yɛrɛ la kosɛbɛ ba émission in kɔni hali sunkalo banna i y'a ka ɲɛ a ka d'an ye yɛrɛ yɛrɛ k'a da diinɛ yɛrɛ dɛmɛli sira ba min don. Ni ala sɔnn'a ma. Ni ala sɔnn'a ma. I jara. Ako Jawara dɛ Bintu Jawara Jawara me katika bɛɛ lajɛlen fɔ Usa Jawara kuma n'o la Salamu alaikum. Allo Abedi baasi t'i la. Baasi foyi tɛ na. Salamu alaikum somɔgɔw. I tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ Amara Kanute n b'a la ka wele ka bɔ Faransi. Amara Kanute Faransikaw ka kɛnɛ. Baasi foyi tɛ yan. Alhamdulillah aw ni baara aw ni cɛsiri. A bɛ cogo di? Alhamdulillah n b'a la ka mission lajɛ. Franchement a ka di yɛrɛ de. Awɔ kɛ. Franchement ala ka seri fila ala ka taga ɲɛ. Amin amin amin. Ala ka bolo mɛn ala baaraw kɛ. Amin ya rabbal alamin amin. Awa. Ala k'aw dugawu minɛ. Amin aba. An bɛ Faransi n'a mara bɛɛ fo i tɔgɔya la. Bɛɛ b'a mɛn n'ala sɔnna. Aw bɛ tunga la ala ka tunga diya aw la. Amina amina. K'aw kisi gɛrɛgɛrɛ ma k'aw sutura. Amina amina. K'aw kɛ duwawuden ye k'aw tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma. Amina yarabi. Aw ni baraji. Aba ni ca ni baraji. Merci beaucoup. Ala ka ala bolo mɛn ala baaraw kɛ. Amin amin. Ala ka sababu ɲuman k'aw ɲɛ. Amin amin amin. Aba. Merci. An bɛna mɔgɔ laban ta nɛgɛjuru sira kan ka se ka bi weleliw k'olu jɔ ni ala sɔnna a ma sini an bɛna tɛmɛ ni baaraw ye tuguni ni ala sɔnna a ma mɔgɔ laban min bɛ nɛgɛjuru sira la Abu Jabate Abu officiel i b'o d'a ma ni ala ni kira sɔnna a ma. Burkina Faso a bɛ di. Allo Anula. Baasi tɛ yen. Akomɔgɔw don. Alhamdulillah aw yɛrɛ dun. An b'a wele ka bɔ Burkina Faso nin na. Burkina Faso. E yɛrɛ tɔgɔ ni jamu. An ka foli b'an ka ye kosɛbɛ a ka émission ka d'an ye kosɛbɛ. E yɛrɛ tɔgɔ. Ala Burkinakaw taara koyi. An bɛ Burkinakaw fo ka Nurudin fo yan fo Burkina ani Haruna Ba an ka reporter baw de Burkina Faso k'u ka commission mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na. Dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta mɔgɔ laban na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allo. A bɛ di. Assalamu alaikum ya karamɔgɔ Jalo. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mɔgɔ b'an ka Mamutu Tarawele radio Mamutu Tarawele. Mamutu Tarawele a bɛ di. N ko n'an y'aw man kan mɛn an fari bɛ walanwalan de. Alhamdulillah o y'an ka laɲiniba ye Mamutu Tarawele. Ala k'aw sara ni alijinɛ. Amin amin. Ala k'aw sara ni alijinɛ. Amin amin amin. Mali silamɛya jigi diɲɛ bɛɛ jigi ansari jigi an karamɔgɔ n'i y'ale kanu dɔrɔn u bɛ alijinɛ kɔnɔ bada. Zamzami. Sherifu Madani Haidara cɛfin nɔrɔma. A Seydi Sherifu Madani Haidara. An b'an ka foli belebele d'a ma a b'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. N denkɛ bɛ Guinée Equatoriale ni Moribo Jara fo a ka foli di Haidara ma. Ni ala sɔnna a ma a b'a mɛn. Madamu Sira Sidaminɛ Fofana a bɛ Congo ko a ka foli di Haidara ma. A b'a mɛn. Mɔgɔbandugutigi Fakɔrɔ Tarawele ani ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba Sadio Tarawele ko a ka foli di Haidara ma. Ni ala sɔnna a ma a b'a mɛn. Ansari minnu bɛ Ɲamina mɔgɔ b'a tuguni ko ka foli belebele di Haidara ma. Ni ala sɔnna a ma a b'a mɛn. Ne kɔrɔkɛ bɛ y'a faamuya ba la Seku Tarawele Ansari ɲɛmaa don ani Amadi Tarawele u bɛ mɔgɔ ba ko ka foli di Haidara ma. Ni ala sɔnna a ma a b'a mɛn. Ko su in na ye donba su ye su in na latigɛ su ye Amadu ala ka latigɛ ɲuman di an ma su in na. Amin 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 amin. Nafolo miliyɔn ni miliyari ala k'an ye o latigɛ kɔnɔ su in na. Amin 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 amin. Jama tigiya ala ka y'o latigɛ kɔnɔ su in na. Amin amin amin. Ne jama tigiya ala ka y'o latigɛ kɔnɔ su in na. Amin amin amin. Latigɛ jugumanw ala k'an b'o kɔnɔ pewu ala k'an ka Maliba taa ɲɛ. Amin amin amin. Amadu kɛ yɛrɛ fɔ ka Serifula baarakɛla bɛɛ fo ne yɛrɛ ba bɛ Sani Marama Jalo ko ka foli di ma i balimamuso. O diyara an ye kosɛbɛ. Faraba Jalo bugu la ko k'i fo Fana Jalo Farazi ko ka foli di mo Farazi. O diyara an ye.
amadu an faru furne do bisina mamtu be do kuma chokola ini baraji itraore ambi foki wala nyundo ka hakato ni wilel kala bela jenen fe wati dafara ka be fo ka be wala nyundo biye domba suye ka yini islamet be fe ambe ka do ke nyonye wa anga do ka anga jamana nunu anga jamana nunu dugu wera tambolo nu te basigi bi se ka do akono hera bi se ka do akono na chukwa munna wa ambe ka fara nyokon ka niyaye ni nisondia ni sewa nkono abese ba wi amfade ananga nyejoro ana anga mali ko conseil islamique nyema ba a seydi cheikh Ousmane Madan Haidara bidoina anga na nyina ko anga do ke la tiga sula ni chokoro ba ala ka se ka shida ma ka kene ya dama ka kisi ka bo jugu bela jenen toroma ka demba bela jenen kisi ka ere kun kisi akonna na ya rabbal alamin ko do kono lailatul qadri suina akona nyina ako o ko fe amala dina ka fa ni sondi ale no ma chama yi wileni ke ka bo malikono maliko ka Sumaila Touré ale an wele ka bo Senu o ko fe Burama Sidibe ale an wele ka bo Côte d'Ivoire Ali Yatara ya wele ka bo France Adama Kone ka bo Sajula Amadou Konate ya wele ka bo Gabon ani Burama Sidibe ale an wele ka bo Yamoussoukro Côte d'Ivoire Aïchata Jara ya wele ka bo Kay Moussa Jara ale an wele ka bo Abidjan Côte d'Ivoire Sitan ya wele ka bo Burkina Faso ale ka réseau maçon kosobe Bintu Jawara ale an wele ka bo Kati Amara Kanté ale an wele ka bo Kanouté Amara Kanouté ale an wele ka bo Francisca Feino kata se femine Mamutu Traoré ale an wele ka bo Bamako ya ami wele kala nunu foku wala nyundo ubuka keredu de ta nisondia fe jamuka inkase ka am wele ka foni ni duwuke ani nyon cerala nisondia ko danedo amu foku wala nyundo ku barkada ka duwuke ala ka nu deme wala mun an sense ka se Ustaz Adama Jawara Yoro El Haj ka se ka bisuna nafla udi ama amina sugu kono ka siri Ustaz Adama Jawara ma ni ala ka jewe no do ambade do mi bella pia mo va manami mi bella pia de mi zamanami vitamini bala nesi be farizo kene boro kuma babala hali boro fitini bala songo matemeniala lesi minana no do ambanana lesi minana agadi degela ya worduma degila lesi biko anana de matilu lefia nana mugudu la dawaraba رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان Ustaz Adama Jawara bisuna nafila alhamdulillah ala yamar jalo bi sungalo kile muga ani woro ye bayira mbe mugani wolo bla shula nafila min nendo joko tan fila salamu bla ko woro al fatiha kala ni koro ko fe inna anzalnahu suran dafale ibo kala shin tanta ni ye salam laban bla ya raufu shin keme shina sungalo mugani wolo bla shudo nafla min nendo joko tan ani fila salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ fatiha kalanen kɔrɔ kɔfɛ inna anzalnahu suran dafale ibo kalan siɲɛ tantan ni ye salamu laban bila i b'a wurudi ya raufu siɲɛ 100 n'an y'a kɛ ala ka minɛ amin amin ala ka o duwawu minɛ an bɛ bɔ an bɛ sɔrɔ ka na kɛnɛya ko nasira la dɔgɔtɔrɔ ko dɔgɔtɔrɔ ye mun fɔ bi an ka docteur muso ta Kuce Ture ka sanga a ka wuli ka jɔw fɛ ani a ka ɲɛɲininiw fɛ yaasa ka se ka kunnafoniyaw di an ma kɛnɛya ko nasiraw la an ka jɛ k'a ka bi sɔrɔlenw lajɛ. Mama fɛn min tɛ an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin an dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kaman tɛ na Eba e ta in fura bɛ ne bolo wa
O bɛ cogo di? Cɛni paga ɲinɛ. Nin tɛ jumɛn ye? Tɛ Zeyina. Zeyina. I tɛ dɔɔnin k'a la. Tiɲɛ na. Zeyina. Ouf, ni na ye kalaya dɔɔnin. Ouf. Cɛ. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa? Aw ye tɛ Zeyina sugandi. Nimisa foyi t'a la. Chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye da can. Tew bɛɛ la ɲuman. A ka fɛgɛ, a ka timi, wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ. Aw mana kɛ diɲɛ fan o fan, a y'aw jija ka tɛ Zeyina k'aw taama ɲuman ye. Zeyina. E ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa? Tɛ Zeyina de ka to. N'a bɛ galabu kɛnɛya de. Tɛ Zeyina. ani wale ɲuman dɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw minnu matarafalen don Sherifula Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila. Jamukan kɛnɛ kan, jamukan min n'a sugandira ka bɛn ni sunkalo la hɔrɔmakalo ye walasa ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleyaw la waleya minnu ni an y'o matarafa a ka ca la an bɛ an ka sun don ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma. A bɛ o sira kan bi jamukan o bɛ tali kɛ. I k'a dɔn k'a fɔ waleya dɔw bɛ yen nɔ minnu n'olu bɛ kɛ muso la. Musomani normal ni koli joli bana nɔgɔji jɛman kan ka bɔ i la. Aw k'a dɔn k'a fɔ o nɔgɔji jɛman min bɛ bɔ danfara bɛ o ni leminanpo cɛ. A bɛ fɔ o min ma ko infection. A bɛ caya dɔɔni fo ka taa se i ka kalo camancɛ ma ni o ye cycle camancɛ ye. O b'a daminɛ kabini koli ban don fo ka taa se ovulation wagati ma. Ni o de bɛ bɛn i ka kalo camancɛ ma, ji jɛman dɔ bɛ bɔ n'o ye perte blanche normale ye. Tamasiyɛn dama dɔ b'ale. A tamasiyɛn fɔlɔ a ɲɛ jɛlen don, kasa t'a la, ŋɛɲɛ t'a la. O nɔgɔ jɛman in a ka ca la, sugunɛ misɛnnin tɛ k'a senkɔrɔ wa a ɲɛ tɛ yɛlɛma. Ni ovulation tɛmɛna fɛn tɛ fara a kan tuguni. A ɲɛ bɛ ja dɔɔni. Kuma dɔ la a bɛ kɛ i b'a fɔ numbo bɛ ja i nun na cogoya min na ale fɛnɛ bɛ ja o cogo la musoya la. I k'a dɔn k'a fɔ o tɛ bana ye. O ye muso farikolo ka baara kɛcogo ɲuman ye. Sanuya kojugu man ka kɛ ka ɲɛsin o waleya in ma. I man ka ale bɛɛ ko ka bɔ yen. A ka nama ale bɛ yen tangalan kama ni banakisɛ ko k'a bɛ don. U bɛ nɔrɔ a la u tɛ taga ɲɛ musoya kɔnɔ. O b'a to leminanpo jugu i bɛ kisi o ma. Leminanpo min ye bana ye an ka jamukan nataw la an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o kan. Hakili lamini aw an bɛɛ lajɛlen faamuyali sɔrɔ bi kunnafoniyaw kan aw ni ce aw ka ɲɛmadali la. Ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ n'o de bɛ tali kɛ 72 44 56 18. A k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu sen wɛrɛ. Mama fɛn min ni tɛ an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin. Dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kamante na. Eba e ta in fura bɛ ne bolo. O bɛ cogo di? Cɛni paga ɲinɛ. Nin tɛ jumɛn ye? Tɛ Zeyina. Zeyina. I tɛ dɔɔnin k'a la. Tiɲɛ na. Zeyina. Ouf,
Nina kalaya doni. Off. Ece. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye tezena sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye da can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tezena k'aw taama ɲuman ye zena e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa tezena de ka to ya bɛ galabu kɛnɛya de Zeina. Amanga dɔgɔtɔrɔw fo k'u waleɲuman dɔn u ka timinadiya n'u ka walawalaliw la. Musa Jalo an ka docteur Musa ni foli ka kan an ka a ka wulikajɔw fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛna kunnafoniya min di anw ma kunnafoniya sɛgɛsɛgɛlenw de wa u jɛlen don fɛnɛ a bɛ ɲini lajɛlibaga jama bɛɛ fɛ a bɛ kunnafoniya min don an k'u minɛ ka baara kɛ ni u ye a bɛ ladilikan minnu fɛnɛ di a kɔnɔna la an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o ko la inshallah. Ala sɔnna ma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛ sɔrɔ ka taa an balimamuso Aminata Tarawele madame Keita a ka wuli ka jɔn na ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen na ka se ka dumantigiw fɛ yen nɔ dumuni dilan cogoya k'a yira anw na an ka jamana in dumuniw na a ka bita bɛ min kan an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Aw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔnma aw sigiyɔrɔ la bi an bɛ bangɔni na an n'an ka muso baara don an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ bɛna a yɛrɛ présenter ne bɛ ni sɔgɔma nse k'i tɔgɔ ni jamu n'i ka baarakɛtaw fɔ an filɛli jamaw ye. Ok an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔnma k'aw to aw sigiyɔrɔ la ne tɔgɔ Diaby Fatumata ne ye lakɔliden ye en même temps fana n ye journaliste ye o kɔfɛ fana n ye entrepreneur ye n'o ye bololabaarakɛla bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ an bɛ lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ k'aw bisimila. Ne ba i bɛna jumɛn dilan ka yira n na bi. Ok madame Keita o ɲininkaliw diyara n ye kojugu an ka bi tali bɛ kɛ minfɛn de kan o bɛ min wele smoothie i ma deli k'o tɔgɔ mɛn wa. n delila k'a tɔgɔ mɛn mais a kɛcogonin de sa. smoothie i kɛ pe o bɛna o secret d'i ma bi minfɛn min don a bɛ dilan ni an ka yiriden gɛrɛgɛrɛw de ye yiriden qualité fɛn o fɛn ma n'i diya a bɛ kɛ nankɔlafɛnw fana ye min mana i yɛrɛ diya ka fara ji kan n'a y'i diya i bɛ se ka nɔnɔ kɛnɛ kɛ ka fara a kan walima yaourt walima glace n'a y'i diya i b'a sumalen min voilà sisan madame Keita i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an bɛna baaraw daminɛ mangoro a bɛ i ka yiriden min n'i bɛna a labaara i ka kan ka yiriden ko k'a jɛ kosɛbɛ yiriden kolen kɔfɛ k'a jɛ a ka kan ɲɛbɛnɛ tɛgɛ fila protégelen na n'i ma dɛsɛ i ka gan don i tɛgɛ la gan donkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka dumunifɛn yɛrɛ lakana parce que tɛgɛ la dɔgɔtɔrɔw ka ɲɛfɔli la ani fɛn dɔ bɛ adamaden tɛgɛ la i b'a ye n'a donna dumunifɛn na a ka teli ka dumunifɛn tiɲɛ ni n'o ye minfɛn ye n'a y'i diya i bɛ se k'a dilan une semaine ɲɔgɔn i b'a bila i ka frigo kɔnɔ semaine kelen i b'a min bon n'a dun tɛna min yɔrɔnin kelen fɛn min bɛna bila a ka kan i k'o protéger sisan an bɛna an ka mangoro de wɔrɔ k'a ni fara bɔ ɲɔgɔn na ani fara tɛ sin an bɛ fara wɔrɔ ka bɔ a la ka bun dɔrɔn de bɔ a la sisan an ka mangoro kɔni a fara bɛɛ bɔra a la sisan an bɛna bun de bɔ a la sisan ka bun kolo bɔ ɲɔgɔn na mangoro wɔrɔna mangoro bun kolo o bɛɛ bɔra ɲɔgɔn na sisan an bɛna an ka jus de sin an bɛ fɔlɔ ka glace kɛ mixeur kɔnɔ bon ni an ka sinikɛla ye a bɛ dépend komi ni baara ka nɔgɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ se k'a ye mangoro k'a fɔ k'u b'a sin n'an ka laadala sinikɛla ninnu n'o ye bolo sini ye a bɛ se ka kɛ mais i b'a ye a bɛ mɔgɔ sɛgɛn quoi minnu b'i bolo nin ka fisa kosɛbɛ n bɛna glace k'a la o bɛ yen olu gansan i b'a sɔrɔ o dun man di mais i b'a sɔrɔ
akama timiya kan ka kula mais timiya tu la bon pour que ka timiya kala min kam do ko sɛbɛ o ye di de parce que kɔlɔlɔ caman t'ale la o yɛrɛ ye fura ye komi an ka dɔgɔtɔrɔw ye kumana kosɛbɛ sukaro jɛman utiliser la donc i bɛ se ka di kɛ ka accompagner ji kɛ a la glace kɛlen kɔfɛ a la komi mangoro ye yiriden min b'u ka girin kosɛbɛ donc ji kɛ a la pour que a ka mixer ja voilà sisan madame Keita ni an ka mangoro sini y'an bolo bon an bɛna filtre n'o ye k'a sɛnsɛn o kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ i b'a dɔn mangoro filɛ nin tuma dɔ la ni mangoro mɔna a ka ca mangoro mɔlen ninnu i b'a ye o de la kosɛbɛ fu misɛnmisɛnninw bɛ kɛ a la pour que mangoro mintɔ o fu misɛnmisɛnninw kana na i nɛn kan ni ka i ka mini goya dɔɔni donc an b'a sɛnsɛn o b'a to fu misɛnmisɛnninw bɛ k'a la o tɛ k'a la quoi wa ni sɛnsɛnli fana bɛ kɛ ni dɛsɛ tɛ min ka fisa i y'a kɛ tɛmɛ ye ni ye fini naman ye madame Keita i yɛrɛ ɲɛ b'a la tiɲɛ yɛrɛ la ko hali maa min tɛ misiw miniyɔrɔ la i b'a dɔn ko jifilen tɛ hali ni maa min ye nin ye i b'a dɔn ko ni fɛn ma fɛ i b'a dɔn ko nin ye fɛn duman ye min ka di ne ye a fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ yan ko de fɛn bɛɛ b'an bolo a banna hali silikɛla ye kɛ i ka fɛngɛ si dɔrɔn i bolo la ou bien ka taa di silikɛla ma a bɛɛ ye kelen ni ka fisa dɛ wa a bɛ bugun et puis i y'a fɔ cogoya min na tuma dɔw la hali ni ma sinikɛla yɛrɛ sɔrɔ mangoro filɛ ni mangoro mɔlen b'i bolo i dan ye i yɛrɛ bi n y'a fɔ cogoya min na i mana i tɛgɛ protéger k'i tɛgɛ don i ka mangoro la k'a cɔngɔ ka ɲɛ kosɛbɛ timinadiya kɔfɛ a kɔni nin ka teli n'a ye de mais a bɛ mugu a mugulen kɔfɛ i dan k'i ka mangoro sɛnsɛn k'a sɛnsɛn kɔni et puis n'a ka di i kana diɲɛ fɛn fosi k'a la ji dɔrɔn k'a la ne ka partie préférée de émission bɛɛ la enregistrement bɛɛ kɔfɛ ni ne ka di ne ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan o de fana don mais n'i ko k'i ɲɔgɔnna nɛgɛlikɛla ba tɛ o b'a sɔrɔ i tɛ sumalo la quoi o b'a sɔrɔ su bɛ t'i kan tiɲɛ yɛrɛ la bon komi Keitalakaw fana ka ko don olu ka silamɛya ma fɛnkɛ ten mais ayiwa mais an b'an karamɔgɔ fo quoi parce que an karamɔgɔ ye baaraba kɛ dɛ n b'a f'i ye bi ka maninkaw tuubi ka tila ka maninkaw yɛrɛ bila olu bɛ tila ka maaw tuubi ka bani t'an ka fo dɛ cɛkɔrɔba sanuma an fa n'a b'a fo k'a barikada walayi a folen don fo Bangɔni na a kan ka fo a n'a ka denbaya sisan ni an ka jus dilannen bannen ok madame Keita sisan kɔni nin an ka mangoro ji labɛnlen ni sun ko tun tɛ dɔrɔn an tun bɛ kalanni don a la dɔrɔn k'an ja tilala dɔrɔn a da sumaya la parce que a fɛn ninnu tɛ sɔn funtɛni de ma kosɛbɛ ni frigo t'i bolo kɛ fiɲɛ jukɔrɔla i b'a bila a bɛ suma donc joli fɛn min bɛɛ b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma ok alhamdulillah madame Keita an bɛ lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ an y'a fɔ kuma daminɛ na cogoya min na bi an tun bɛ smoothie dilan de la n'o ye mangoro smoothie ye donc o mangoro smoothie duman filɛ nin smoothie patate délice an yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ nin ma an b'i yɛrɛ fo k'i barikada kosɛbɛ i ka cɛsiri la sabula i ka nin wulikajɔ ninnu a bɛ kɛ sababu ye musolaka caman bɛ yen bi sunkalo daminɛ ka na se bi ma u ye dɔnniya caman sɔrɔ dumuni kɛcogoyaw dilan cogoya la ka Chifla TV ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ani ka se a ɲɛmɔgɔyaso ka u bɛɛ lajɛlen fo an tɛ ɲinɛ an bɛ an ka sababu ɲuman fo n'o ye Ase Yidi Sherifu Usumani Madani Hayidara a n'a ka denbaya an baw fo ka taa se an karamɔgɔlakaw lamɔw fo n'o ye sangaw ye a kɔni labɛnlen banna sisan o bɛɛ bonya b'a la a bɛɛ tɔgɔ la n bɛna bɛɛ min yɔrɔ di madame Keita ma donc n'ale y'a min parce que ale de bɛ wulikajɔ kɛ an bɛ ka dɔnniyaw sɔrɔ donc n'ale y'a min kɔrɔ o bɛ n'a fɔ an bɛɛ y'a min madame Keita ala k'an ka so tunu la ayiwa ni ne tun b'an bolo ka yira aw la bi n'o ye smoothie mangorolama ye donc an b'a fɔ ɲɛna k'aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ an bɛ madame Keita fo ka waleɲuman dɔn ka an denmuso yɛrɛ fo n'o ye Fatumata Jaabi ye ka san bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na bi de tɛ san ma dɔn ko ala ma den ni waa jumɛn alamadeni balola alamadeni balola kɔrɔ san laada de don Lailatul Kadiri don na i b'a sɔrɔ san famille bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɛ ŋɔmi jira donc ɲɔgɔnminw b'a la malo ŋɔminw b'a la o fɛnɛ tɛ a dɔrɔn ye denmisɛnninw fɛnɛ bɛ yala ka don ɲɔgɔn fɛ k'a fɛ i b'a sɔrɔ aw bɛ ŋɔmi jira aw ka so bien vrai mais aw ka denmisɛnninw bɛ bɔ ka taa a ɲini mɔgɔ wɛrɛ fɛ yaasa bɛn ni kelenya ni
ko to ɲɔgɔn ta la a hakilila yɛrɛ ɲuman ye o de ni ala sɔnna ma o la an bɛ madame Jabi fo yan ka a wale ɲuman dɔn san o san ale bɛ ŋɔmi fɛn bila ka na an fɛ yan an bɛ dugawu k'a ye hali sisan ala ka an ni a dɛmɛ ka Sheikh Adam Jabi yɛrɛ fo nin waati in na ka Sheikh Zabire fo san karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ ala ka n'u dɛmɛ Musa Jara yan'an ka taa sugu kɔnɔ an bɛ segin nafila kan siɲɛ filanan na ala ka jɛ y'a fɔ cogo min na Alhaji Amadu Jalo sina sunkalo su 27nan don nafila ɲininen don jɔko 12 salamu bila ko 6 alfatiha kalannen kɔrɔ kɔfɛ inna anzalnahu suran dafalen i b'o kalan siɲɛ 10 n'i ye salamu laban bila i b'a wurudi ya raufu siɲɛ 100 ala sɔnna ma ala ka an si jɔ ka nin baara minnu kɛli nɔgɔya an ye ni a kɛra an ka dugawu kɛ an yɛrɛ kun ye ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔ an bɛ labɛnw sabati ka taa sugu kɔnɔ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni ala ka jɛ ye kanko k'i janto mɔgɔw ka kɛnɛya la u bɛ se ka k'i ka baarakɛta ye a ye na kalan kɛ karamɔgɔ jolenw kɛrɛfɛ walasa ka programme kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ minnu sigilen bɛ ka ɲɛsin kɛnɛyakow ma bi a ye dɔnniya sɔrɔ ani ka fɛɛrɛw sɔrɔ kabi aw don fɔlɔ an ka ekɔlisow kɔnɔ ni k'aw labɛn ka bɛn ni kɛnɛ tiɲɛw ye a ye na fara an kan ka kɛ kulu ye kulu min kɔnɔ ekɔliden kelen o kelen o bɛ jukɔrɔma tintin ni k'a lasa seyɔrɔ la i ka diɲɛnatigɛ nafasɔrɔ siraw bɛ daminɛ yan nɔ école de santé de Bamako la ESB i labɛn walasa ka différence créer i janto i ka kɛnɛya la ani mɔgɔ wɛrɛw ta a ye na fara an kan kabi bi ni k'aw ni kankow kɛ a ka baarakɛtaw ye don o don ni mun don ne ka kɔrɔsi dalu min b'i bolo a ko la i tɛ dɔ fɔ n ye ne a bɛ éléphant vert ka farafin nɔgɔ Fertinova ani a ka suman ka vitamine biostimulant ne a bɛ engrais chimique dɔɔni a fara kan ne ka sɔrɔ taari la a jaasilenba 60,000 o min ye dabali ban wa ja ne kun bɛna n bolo su yɛrɛ ɲɛna koyi o de don dugutigi ne de kun y'a f'i ye n ko n bɔra kɔɔrisɛnɛ na wa ne seginna ka don kɔɔrisɛnɛ a sɛnɛ kana bɔ dɛ i ni ɲɔgɔnna caman a kana bɔ dɛ a ye kɔɔri sɛnɛ Bamako camancɛ la yɔrɔ kelen pewu ale kɛmɛ ka maliyɛnw lafiya alafiya n'u ka baara bɛnnen don produit alimentaire ma n'i nana an b'an ka cornet boeuf min dilannen don ni sɛ wa ni saveur sugu bɛɛ dɔ b'a la o dɔrɔn tɛ a tobili de ka nɔgɔ wa n'i y'a k'i nɛn kan a ɲɔgɔn 2 tɛ yen nɔ a b'aw ka dumuni yɛlɛma k'a kɛ wagati duman y'aw bolo ni dumuni dumanw kɔfɛ e ma ketchup euro kɔnɔ yan ale saveur ko kuma bɛ fɔ ka tomati gɛrɛgɛrɛ nɔnɔ bɔ k'o bila maliyɛnw sago la wa a suguya caman de b'an bolo restaurant belebelebatigiw mangamaniw hali pati feerela min bɛ kare kun na aw bɛɛ lajɛlen dama ka kan ketchup euro la aw filɛ nin bagadaji suguba camancɛ la ten coyi ni mɔgɔ b'an ka nɛgɛjuru sira la 95 95 95 13 walima 90 81 72 33 walima 66 62 85 99 alafiya qualité ani goût k'o kɛ bɛɛ sago ye. Magique à promotion Mix Joli Day à Tabissa. Tu peux remporter des lots incroyables comme un réfrigérateur, une télévision ou une super moto Jakarta. Prends ton vite dans ton marché, achète ton kit mix composé des formats poudre et tablettes 100% magie à 500 francs seulement. Reçois ta carte à gratter et tente ta chance pour remporter de super gros lots. Jusqu'au 25 mars 2026, avec ta promo Mix Joli Day, tu gagnes. Moi et magie, si bon ensemble. National Distribution. Auka pineko hami bana peu. Anveya, qualité ko kuma bana peu. Anga pineko lo welen. Mobile shia bela jele pine. Remarko pine. Minu mimme. Wa obisra bela jele boli. Ki hagelina tige. Pineko ro. Ika boli mafela. Afo National Distribution ka pineko lo welen. Kleti fengula. Kasra bela jele boli. I hagelina tige le. Lakana kono. National Distribution ka pine udu. National Distribution na amanyi na mi meneko. Oyanga ventilateur rechargeable yi. Fundeni be ka umeno nzeke. Anga ventilateur rechargeable ba uka blala. Udlama kamo. Ka udafela bela jele mene ka suma tobe. Kuma bela jele la. National Distribution ka ventilo rechargeable.
u dasilen bɛ jamana in fa bɛɛ lajɛlen la ventilo rechargeable dilan b'a kama mankan t'a la a fanga ka bon a tɛ courant jeni wa hali ni courant tigɛra a bɛ lɛrɛ caman de kɛ ka fiɲɛ sumalen di i ma k'a sabu kɛ batterie qualité ye a la n'a mago jɔra national distribution ka pinɛw la a n'a ka ventilo rechargeable an jogolen filɛ nin ye yirimajɔ ka ɲɛsin stade de 26 mars ma national distribution Sradala Kolombadu Société Seydou Kassoge Sarla Anamene jiride gwere bishile nono ye Juleila ane Ju Akadi Juleila Anana Andomi Amanguru Alemuruba A cocktail de fruits Abuyagi Nimbebe Soro Société Seydou Kassoge Sarla Ju Akadi Fana Ajabibi Andomi Amanguru Alemuruba A cocktail de fruits Abuyagi Akoko Ana manje no e papaye Abe Nimbe Soro Ju Akadi la Société Seydou Kassoge Sarla ka son lafiya ni nga niku saha ka farikolo mine ka mana a fɔ société Seydou Kassoge Sarla ka ju Leila ana ka ju Akadi a bɛ dumuni bayɛlɛma ja a sigi ko kelen i da la a ti bɔ bilen gula n'a mago jɔra société Seydou Kassoge Sarla ka ju Leila ana ka ju Akadi la a b'a sɔrɔ jamana in butigibaw bɛɛ lajɛlen la nka u ja b'a la ba filɛ Sugunikura la bolofara dɔ bɛ Misira 3e goudron fan fɛ a bɛ se ka nɛgɛjuru coupe banba 76 10 83 44 Walikele 79 26 86 49 70 99 B 74 87 Walima 76 98 78 92 Société Seydou Kassoge Sarla ka ju Leila anaka ju Akadi ju Dumango Dadu Société Sakara Import Export afla ka tabalen goshi teminanganaw te duman kanumagaw nsegenen do nfar kumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ cogo la ayi imate ginami Allah sagonen do kabini adlan yɔrɔ fo ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ te gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye téléphone numéro in wele joona te gina de wa ni tele ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ti bɛɛ ti kɛ koyi ni dɔgɔninkɛ ka to yen ɲɔgɔn tɛ e ka dɛnɛ i k'a lajɛ n'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bilankɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ an bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa n ka mobiliko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa ne ka kalanko dun awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakorogerew na wa jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛko t'a la wa siyako t'a la Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la Bien, sɔgɔma. Nse tonton Seba. Somɔgɔw ne mɔden don. Basi foyi t'a la. Alhamdulilayi. E bɛ ka relax mois de di Nura ma. Awɔ. Nura âge tɛmɛ n'o kan. Nura bɛ NI plus de ta. Ne yɛrɛ bɛ yaala n'a ye da. A tɛ bɔ ne ka saki kɔnɔ. Nin de ye Feere Relax 1 plus ye. I y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Mali la. Vitamine 21 de b'a la. Namasa b'a la, tamaro b'a la, pomme b'a la, bi b'a la. Denmisɛnninw b'a fɛ cogo mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɛ ten. A kɛ bannen kun abada. Relax. Den dumuni dafalen denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo 6 la Relax 6 mois ye a kalo 8 Relax 8 mois ye ani sisan Relax 1 an plus ka ta den san 1 na ka yɛlɛ awɔ nin ye fɔlɔfɔlɔ ye Mali la
Ridielak ka céréale 1 plus falen do vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔna. Ridielak denbaw bɛɛ jigi don. Iridilac 1 plus a nana o lafiya di kan. N'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la. Ridielak siɲɛ 1 Ridielak waati bɛɛ. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbomix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. Trois Horse, c'est bien plus qu'une boisson maltée. C'est une véritable source d'énergie et de fraîcheur. Grâce à sa recette unique et authentique, tu peux compter sur elle pour te désaltérer et te redonner de la force après chaque moment intense. Chez Trois Horse, nous sélectionnons les meilleurs ingrédients pour créer une boisson maltée sans alcool, d'une qualité exceptionnelle, au goût riche et inimitable. Résultat, une fraîcheur incomparable qui fait toute la différence. Trois Horse, la force des 3 chevaux. Farifoni ni galabukana ya abube dema National Jama je yorola National Konyo yorola National Yengunu yorola Ali tosigi yorola Jama bebe girete minga National Magoroba mi dimisumba mi Chauba mi musumba mi Aha National Nietimi ini kungolo dimi tenwanye Nietimi ini bana misente nywanye Nietimi ini farifoni benyona Odela ubafe Sipori kala ubafe Meru ubafe Artisi ubafe Abini wajulu kanaka Nega kera na te waratisi Tuguni Forte National Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kununga da langoloto na mi no fe ona de bito bene zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salate lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mu dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domine kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC du Mali kono gawu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjere ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ye ya ni ngabla munyana na mako jora kona foni werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abese ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 wale kele aka daga juru kube bamba 76 80 0062 wale kele 76 38 59 59 Zamzam kana jini ngura kuya poulet ana EPC dude bela jele wasara Sango's Broad.
Teuka fansere be bako agute ika galobonda. Teuka championi te danaya imashwa. Kadatimia kafarifani kageranyaga fodanaya. Afaron kokele abegala butkenea. Kibila bela no atandu. Teuka championindo agute dorika galobonda. Te danaya. Oh papa goûter, oh maman goûter, che Johnny goûter, che Aya goûter. C'est comment, Dedanaya championi. Papa, Dedanaya akadi tro. Dedanaya, Dedanaya minafa. Madame, Namu. Nono sugu jumɛn don? E nono Sahel Kaneti kɛ. So dara fo ka nono Sahel Kaneti tɛ daraka nono dama ye dɛ. A bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na. A bɛ kɛ dɛgɛ la, a bɛ kɛ sɛri la. N'i sɛgɛnnen nana ka frigo dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kun diya n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten. Nafila d'a ma joona. A bɛ bɔ ka denmisɛnninw ma fu. N'o tɛ a yɛrɛ b'i kan diya n'a ye kuma bɛɛ sanga ni waati. Wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulani ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ ni k'i kun diya n'a ye. Tiɲɛ na nono Sahel Kaneti nin kɛra ne miniji ye sa sanga ani waati. Sungalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ. Ni nɔnɔ mixweli sungalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye. Vitamine nafama caman b'a la. O ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fɛnɛ b'a la. Nɔnɔ mixweli b'aw limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sungalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Ne Désara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la. A ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne minni na ka b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Découvrez la gamme de jus de votre Presea en canette. Quand la fraîcheur rencontre le goût. Presea Orange, une richesse naturelle de force et de vitalité. Presea Mangue, une saveur intense de concentré de mangue soigneusement sélectionné. Avec Presea Ananas, goûtez au plaisir tropical de jus d'ananas fraîchement pressé. Appréciez la douceur exotique et irrésistible du jus de goyave Presea. Presea Cocktail, une explosion de saveurs fruitées pour une sensation unique. Presea Ananas Coco, une alliance parfaite de fruits pour une sensation gourmande et unique. Avec votre jus Presea en canette, vivez carrément fruité.
foli ni waleɲuman dɔ se bɛɛ lajɛlen ma. Musa Jawara, suntigɛ waati sera, foli ni dugawu jumɛn bɛ ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ ma? Ala Yamadu Jalo, an bɛ Ala de deli, Ala min ye nin bita in dafa an bolo, an bɛ dugawu kɛ an ka bato Ala k'u minɛ, an ka Ala wele Ala k'u jaabi, an jurumu Ala k'a yafa, an ka limaniyaw Ala k'u jidi, an ka jamana in Ala k'a ɲɛmajɔ, maa minnu labɛnnen don walasa basigi kana jamana in kɔnɔ, u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la Ala k'u dɛmɛ. maa minnu b'a fɛ ka jamana kɛ dɔwɛrɛ min tɛ hakili siri basigi Ala k'u labila. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suntigɛlen Bamakɔ ana a lamini na, an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni Ala ka jɛ, Ala ka baraji bɛɛ minɛ. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على alkaba te wulate te min ɲɔn manja te min daro ka di te min be jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen do ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nɔgɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la
i sɛmɛnjiriba kɛ te alikaba ye o wuli ka d'a ma o furongo kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alikaba tew la sɛgasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba tew la kalite ko daa don. Sungalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ. Nunalo mixueli sungalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye. Vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fɛnɛ b'a la. Nunalo mixueli y'o limanaw dɛmɛ o ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sungalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Championi, Imashwa Kadatimia, Kafarifani, Kagaranyaga, Fodanaya, Afaron Kokele, Abedala Bukenea, Kibila Bella, no, Adandu. Teuka Championindo, Agute Lorika Galomunda, Edanaya. Oh papa goûter, oh maman goûter, j'ai Johnny goûter, j'ai Aya goûter, c'est comment, Dedanaya championni, papa, Dedanaya, akadi trop, Dedanaya, Yedanaya minafa. Malima muso ne de b'a fɛ ka na dumange wa kɛ bi nɛ kunun ka langolo to na min nɔfɛ o na de bi to ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice do Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice duden bɛɛ lajɛlen wasara. Farifoni ni galabu kɛnɛya a b'o bɛɛ d'e ma T-National
Jamaje yɔrɔ la kɔɲɔ yɔrɔ la denkunu yɔrɔ la hali tɔsigi yɔrɔ la jama bɛɛ bɛ gere te min kan te national makɔrɔw b'a min denmisɛnw b'a min cɛw b'a min musow b'a min te national n'i ye te min i ni kunkolodimi tɛ ɲɔgɔn ye n'i ye te min i ni bana misɛn tɛ ɲɔgɔn ye n'i ye te min i ni fari foni bɛ ɲɔgɔn na o de la u b'a fɛ siporikɛlaw b'a fɛ mɛriw b'a fɛ artisiw b'a fɛ a bɛ wajulu kɛnɛ kan ne ka gɛrɛ na te wɛrɛ t'i sigi tuguni fɔ te national. Chérie. Oui, bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle, la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu C'est choisis? rose. Bonjour. Bonjour, messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbomix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. Alhamdulillah rabbil alamin ambe ala fuka ala wal nyundo ka ñini ala fe am baraka suntike do munun kera ala ka do nunu bela jere mine a here ala ka dama ka hakili sigi dama ka basigi dama ame du mun kono ame jamana min kono ala ka here do akono ka bendo akono kele ya munun be jamana min kono ala ka bela jere mba ame do ke an krefe dugu ye dugu fen fen be ni wati na ka foko gele ya ba kono ala ka gele ya bela jere wuri ka sigi ni basigi do akono ka nga finitikila ka fo ka do ku ye ka ala dele ala ka nu deme ka foli ni do la ba fana karam gola seydi Cheikh Ousmane Madan Haidara anaka dembaya ka tla ka ñini islamé befe Haidara kan baga befe be Lailatul Qadri suye angana ñina chogoroba ko duwawla am beba do ni chogoroba abe joda mina bi jeri ni ala shidi chogoroba ma ka kene ya di ama ala ko ke abena jebla mina min kono jebina yere mina min kono o hera ka bunjin yere ma ola ambele ka fara nyonga ka ngana nyina nga do kai ka do kai ka dimba ka do kai ala ka se ka usinsi ka se usabati ube fe ka dine la se yoromi ube fe ka jamana indlan chukumi ube fe ka manifia indlan chukumi ala ka se ku fanga se ambo nyini islamé nyuma befe beka afara ka do ka o kuma kono amba nyini ala fe na do fana kera ala ka do bela jelemi ka foli la se kabini sugolo damne na fosisa fen fe ne be ko mi ye do ke mi ye do nyini ka befo ka be wala nyundo ni ala sonama mauba nata sangosa kramo kana kana do ke be do nyina be wala ni ala sonama teleflanina amba asira nyini ni ala ya ni sahaba be nansira ka sura bi janye kramo ka se kana do ke ni ala ni krasonama wala be ko oto i hakili la ni ala ni krasonama amba ina ala fe ni ay do ala ka mina be o fon fe afo ka do ke be ka bla ngani ya kono ni ala sonama na la tigra inshallah abike wala misro ka segin kana Ustaz Adama Jawarama aka bisu na nafila di ama mo do lube yeli kani wati dila alhamdulillah la jamanu jalo bi sungalo shumugani wolo vlana ye nafila min do joko tan fila salamu blako woro al fatiha kalen koro ko fe inna anzalnahu suran dafali ibo kala chien tanta ni salamu labambla ya raufu chien keme shina sungalo shumugani wolo vlana do nafila min do joko tan fila salamu blako woro al fatiha kalen koro ko fe inna anzalnahu suran dafali chien tanta ni salam labambla ya raufu chien keme nanya ke ala kamina amin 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 ka kaina nga wati uchuga ame ansense ka se kotima ka se ka fuli ani kuma kunche kuma di ama ni ala sona usai ame foli di lajebaro ma depuis la fin ni tumega an lage ka klara duwa ke an yere kun Allah subhanahu wa ta'ala de shuna Lailatul Qadri shu ya rabbi ala ga latige nyumon boli an amin ko fa mena ke sain konna la ala ka ayro ma je amin amin ka foli keren keren
k'a di sankaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamiatu Ansar Dine bolofara min bɛ sangaw fɛ an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye bi tɔgɔ ni u jamu na ka an balimamuso fo Madame Keita Aja Konate Kulubakaw fɛ ka foli lase famille Chérifiyani ma Chérifila duba mɔgɔ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u bɛɛ ye ka an baarakɛɲɔgɔn fo k'a daminɛ direction na fo kana se an ka gardiw ma an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i ka ekɔliso mɔgɔw fo Ala sɔnna yɔrɔ jumɛn de don Emsup a bɛ fa ɲuman CCB ni bɛ taa CCB la ekɔliso in bɛ o yɔrɔ la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an ka jamukan lajɛli la parce que olu tɛ jamukan lajɛ fo n'a kɛra e bɛ yɛlɛ don min na ayi dɛ u b'a lajɛ u b'a lajɛ don o don u b'a lajɛ don o don i ka maître kun aw ka professeur kun bɛ yan docteur bara yan an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Bachir Keita ni Ala sɔnna foli bɛ a ye ka Shoba Lugatul Arabiya bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔya la k'an ka classe kɔnɔdenw fo ni Ala sɔnna ni Ala sɔnna an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ sɔrɔ ka na an karamɔgɔ Jawara yɔrɔ la foli ani kumakuncɛ kuma jumɛn bɛ alhamdulilahi Ala de bɛ tanu k'a waleɲuman dɔn an bɛ foli ta ka se an lajɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ don Burkinakaw fɛ Bugo Julaso ka madame Wodrago fo Musafa ka musow bɛɛ fo a n'a denw hali n'ale yɛrɛ ma fo an b'a musow fo ka denw fo ka tila ka segin ka madame Motara fo Aba Kulibali ka madame Sogore fo Safiatou Kulibali k'u waleɲuman dɔn ko Ala ka hɛrɛ k'an ye k'an balimakɛ fo a n'an dɔgɔkɛ Jakarija Jawara Sidoba Jamiatu Ansar Dine président ba don an b'a fo ka madame Sila Aïchatou Jabi fo Barawuli ka Seyda Mariam Traoré fo New York ka Dawuda Traoré fo ko Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ka Côte d'Ivoirekaw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Divo n'a mara bɛɛ Sipo Sita an bɛ bɛɛ fo Dedugu ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka foli ta ka se n'a ye Kati Musa Jalo yɛrɛ ka denbaya la k'u fo ko waleɲuman dɔn ka musokɔrɔba sanuman fo ko Ala k'a n'a ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na ko lajarabi minnu y'an sɔrɔ Ala k'u sabali di an ma Ala kira n'a so bonya kama sɔli ala rasuli wasalim Ala ka duwawu minɛ Musa Jawara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka wuli ka jɔ ni ka cɛsiri la n'i y'a jateminɛ ɲinan an ka tabisiri baara bɛɛ e de kun donna a kɔrɔ pour que ka se ka baara ninnu bɛɛ sigi sen kan i n'i ka équipe an b'o fo k'a waleɲuman dɔn wuli ka jɔ ni cɛsiri la ka Ala deli hali sisan a barika n'a hɔrɔma Ala k'a di Ala k'a faamuyaw di ka cɛsiriw ni a kɛnɛyaw bɛɛ lajɛlen di ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na k'an ka Sherifu musow fo k'a waleɲuman dɔn ka duwawu k'a ye a n'a kɔrɔw bɛɛ lajɛlen Ala k'a ɲɛm'u la an bɛ foli lasegin aw ma aw fɛn fɛn tun bɛ k'a lajɛ kabini wula fɛ fo sisan an ka technicien Waraba Sengabali ɲinanbalo adama n'a ka jama b'u bɛɛ lajɛlen fo Saka Kulibali ka taa se Koce Jara ka taa se fɛn min ye Musa Traoré ani Abu Jabate Abu officiel an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn ka duwawu k'u bɛɛ lajɛlen ye ka u ka ɲɛmɔgɔyaso fo Mohamed Keita ka taa se Buya Kulibali ma ka duwawu kɛ nin bɛɛ ye an ka directeur an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn a ye n'i y'a ye an bɛ wuli ka jɔ fɛn o fɛn na ani cɛsiri fɛn o fɛn na a bɛ kɛ ni ale ka yamaruyaw de ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka duwawu k'a ye baara ninnu Ala ka a ɲɛ a bolo ka service commercial mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo olu fana jɔyɔrɔba de bɛ an ka baara in na nin ye fɛn o fɛn nalen olu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri don Soumaïla Traoré Amadou Samake n'u ka jama an b'u bɛɛ fo nin yɔrɔ in na ka duwawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ye o la anw bɛna wuli ni Ala sɔnna a ma bi clip du jour bi Lailatul Qadri ye donba su ka kɛ ni o ye an balimakɛ Mohamed Sila ale ka Lailatul Qadri fasa an bɛna o di aw ma o kɔfɛ a b'aw ka kisiri ye ne ni aw an ka labɛn sabati sisan an ka taa hippodrome terrain kan bisu na wajulu bɛ yen nɔ Sherifa Ahmad Tidiane Haidara ale de bɛna daminɛ 22h o ka sɔrɔ bɛɛ dafalen bɛ yen ale b'a da don n'a ye Haidara ka Sherifu ni Ala sɔnna a ma an bɛ taa ale lamɛn ka taa bila 23h la 23h minnu ye Haidara a da don n'a ye fo fajiri bisu na ka di dɛ n'a fɔra mɔgɔ kɔ i bɛ sɛgɛn dɛ hippodrome terrain n'i sera yen dɔrɔn a tɛ fɔ mɔgɔ ka yɔrɔ ye jama mobili tun bɛ yɔrɔ min na fo gitɔrɔn n'i taamana yen o ɲɛfɛla la yɔrɔ dogolen tɛ Haidara bɛ kɛnɛ min k'a dogolen tɛ Ala k'a jira an na ka wulu cɛba bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ terrain kan inshallahu ka organisateurs fo kabini wula fɛ walima kabini kunu olu minnu bɛ yen baaraw bɛɛ lajɛlen sabatili la an bɛ dugawu k'u bɛɛ Ala ka n'u dɛmɛ a k'an bɛn inshallah wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ka barika Laylatul Qadri shula waroma Laylatul Qadri shula barika Bismillahirrahmanirrahim Laylatul Qadri shula waroma Silakambi Allah majala ibakate alamina Laylatul Qadri shula barika sababu alakira sababu Muhammadu ka barika silamelu munube go munuma ijike umini munube go munuma jagabo alaki Ramadan ahla ayyaman barak al-Mawla wa adaman fi jannat أحلى صيامك أحلى قيامك